Ambalmau anga biso madaina araba donyai fevrier kalo kile saba akibaru yaw bena dabne ni femi chokoroba ni musokoroba minu naute Bamako tumadola na fora awye autina famu na fora awye tumadola awbena famu Bamako pongulun jigi so follow me na dilala o ya soro Modibo Keita ale tumbe fangana General Musa Traoré ale pangulun jigin su flanandla ujora radio nyata ere ani Kenya kache dugu min be ani Bamako cɛ atumta kilo caman ga Bamako ni pangulun jigin su cɛ sisan basila n'a jana a tɛ kilo sababu o kɛnɛ de labilalen do ye sa ko pangulun n'o ye avion ye n'a bɛ jigin n'a bɛ yɛlɛn ko kana so jɔ pangulun jigin so senkɔrɔ wala nagakɔrɔ ko a kasara ni pangulun kɛra binfɛn ye don min ko a kasara fanga bɛ bonya anw kɔni bɔra kalama nka dɔw ko an ma ko kabili tubabu tile la ko yɔrɔ dɔ taara ka di mɔgɔw ma ye sinu kɔni ni pangulun jigin so i b'i to sinu i bɛ pangulun ye jiginni na bɛɛ kɔni b'o kalama a kɛra i n'a fɔ pangulun jigin so bɛ sinu kilo 15 hakɛ bɔ o pangulun jigin so a ye an ka mɛri ninnu ɲɛ tana ye de ye dugukolo fɛnsɛnlen hali ni wali dugukolo don hali ni faso ta don u b'a feere a bɛ faamu sabu n'i ye jateminɛ kɛ mɛri ye jɔnni ka maa sigilenw ye politikimɔgɔw de ka maa sigilenw don mɛri caman fana bɛ yen n'u bɛ sigi olu kɔni sigikun tɛ mɛriya ye foyi la fo n'a kɛra dugukolo feere ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw fɛn min ji bɛ boli kɔ min kɔnɔ mɛriw y'a feere Bamakɔ yan kaburudow feerela Bamakɔ yan Lafiyabugu kaburudo in tun ka bon ka se hakɛ min ma u laban u ye dɔ de tigɛ ka bɔ Lafiyabugu kaburudo la k'o feere mɔgɔw ma a kɛra i n'a fɔ sigiyɔrɔ nafa ka bon ni dayɔrɔ ye anw bolo Mali kɔnɔ yan bi o pangulun jigin so n'o ye sinu kɛnɛba dɔ de bɛ yen mɛri mana Bamakɔ yan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna min ye Adama Sangare ye ale kɔni y'i ka baara de kɛ pangulun jigin so kɛnɛ in feereli ye wa a y'a di faamaw caman ma hali dɔw y'a fɔ ne ye k'a fɔ kunnafonilasela joli joli bɛ yen k'o ye dugukolo sɔrɔ pangulun jigin so in na ye mɔgɔ ma bɛ yen k'o bɛ se k'a fɔ k'a k'a dabila wala o bɛ se k'a kɛlɛ k'a kan'a kɛ a ye dɔ feere nin bɛɛ ma wala u ye dɔ feere nin bɛɛ ma Bamako mɛriw ko do koyi wa minnu bɛ yen n'olu fana bɛ taa so jɔ kuma min bɛ u da dɛ wa n'i ye maa dɔw ɲininka u man ka jalaki koyi an ka maa dɔw ka seereya lamɛn ale ko k'ale ye yɔrɔ sigiba ye nka min b'a da dɛ an k'o lamɛn bani. fɔra an ɲɛna ka kɔn bi ɲɛ ne yɛrɛ mun filɛ ne ka yɔrɔ ti yan an filɛ yɔrɔ min na ko bi mɛ fɔlɔ cili la an ka yɔrɔ tun bɛ yan a cira an ma fɛn sɔrɔ an kɔni ɲɛ bɛ mun na an ɲɛ bɛ u bɛ ka yɔrɔw jɔ k'a kɛ étages ni bâtiments ye parce que u ye degun d'an kan hali sisan an ka yɔrɔw jɔ k'a kɛ étages ni bâtiments ye mais toujours kɔni min na degun d'an kan yan yɛrɛ de yɔrɔ in yɛrɛ cira bi a diyara ne yɛrɛ ye parce que u ye degun d'an kan hali sisan an ka cɛ fila bɛɛ bolo la ni bi kɔni kɛra ne ka donnaba ye o man kan ka kɛ baasi ye ala y'o la ne bɛ n san 70 magoyan de la bi n ye armée kɛ n ye diɲɛ yaala ka musakanin minnu sɔrɔ n nan'o don bɔgɔ min na ne ni n ka denbaya bɛrɛ t'anw jɔ mɔgɔ mugan na n'a fɔra ko kana yan ci tuguni ko k'anw bila gansan na o ye degun dɔ min barika ka don la a bɛɛ kɔni y'anw sere nin kɛra diɲɛ bɛɛ ɲɛna nin y'a ci ko filanan de wa ba naani ni wa 700 ni wa 12 o ye numéro ma b'a ɲini ala fɛ jamana nin a sumali tun ka di n ye mais n bɛ yɔrɔ min na bi a sumali o bɛ ala de bolo sa zon sigilen ni welewele ma da ye kɔrɔlen bari yɔrɔ cira a mɛnna a y'a sɔrɔ anw yɛrɛ ka dɔgɔn ko azagina ka kɛnɛ don n'o yɔrɔ kelenw tilala ka na jɔ yɔrɔ n'o cira o man ka tɛ ka bali mɔgɔ la n'u ye ko min daminɛ paraw a bɛ fɔ ko weleli bɔra sanfɛ k'o baara lajɔ u k'u jilaja u ka nin baara kɛ ɲɛtaga ɲɛ ye k'a baara laban pepepewu u ma sudanna dɛ u nana sɔgɔmada in na de ka na masin don an ka yɔrɔ la k'an ka yɔrɔ ci a ma sudanna dɛ hali ni mɔgɔ b'i ka luwanse bɔ i ka du kɔnɔ i b'a sudan la Mali faamaw ye anw lajɛ étrangers de ye u y'a kɛ komi anw tɛ maliyɛnw ye a ma kɛ jamana ta ye u ye a bɔ a mɔ ko zone aéroportière o délimitation olu bɛ a bɛɛ dafalen b'an bolo ka tila kɛ tokunna u nana o déclencher anw ni tokunna bɛɛ bɛ juru kelen na fila tile saba i n'a fɔ waati hakɛya dɔ kɔnɔna na a ye minɛnw bɔ nin kɔnɔ an bɛna nin baara in kɛ n'a sɔrɔ mɔgɔ ma wuli ka bɔ na ni datu la n'u t'a dɔn so bɛ se ka bin mɔgɔw kan u ma lahala d'an ma u ma foyi d'an ma an bɛ min fɔ je demande à toutes les populations pas de violence de s'organiser de faire un collectif et d'attaquer le ministre de la République an bɛ jamana de kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ a k'an ka ci a bɛ ci personne n'est au-dessus de la loi mais mɔgɔw bɛ du kɔnɔ u ka familles bɛ yen u musow bɛ yen u denw bɛ yen ka na ka caterpillar don sow la k'o ci k'u sigi kɛnɛ kan faire d'eux déjà des réfugiés supplémentaires ou des sans-abri supplémentaires. A ye nin kuma in fɔ don na don min yɔrɔ ninnu cira awa ko Jose Ngunamu ko yala mun kelen pe de y'a kɛ e tɛ jalaki ta ka jamana faamaw sɛgɛrɛ a fɔlɔfɔlɔ ye fɛn min ye tiɲɛ don waati dɔ la an ka kumaw senfɛ jalakiw bi fɔ an fɛ nka an ka baara tɛ jalakili ye an kɔni ka baara de ye ɲɛfɔli ye
o beni ta tumala ni jalagi mi fami fe tuma dola ni ko fora a focogo la min da ye jalagi u bi don lamɛba fɛ ka sɔrɔ e ma kiri wɛrɛ tigɛ nka fɛnkelen kɔni be maa bɛ kudo kɔlɔlɔ sɔrɔ e ta ye ngɛra ma kɔlɔlɔli gwanzan wa hadamadenya tɛ sɔn fɛn min ma kunungo donkibaru kɛnɛ kan an ma imam hamudi ko an ma ka kuma mɛn tɔɲɔni a nasiraw n'a bɔsiraw ka ca ne hakili la k'a fɔ kunungo minnu ye donkibaru lamɛn olu ye faamuya sɔrɔ ani yɔrɔ tɔɲɔni sira ka ca nka mɔw e ye kiritigɛla ye wala e kan ka kiri tigɛ e ma kiri tigɛ ni jɛlenya ye e ye tɔɲɔnikɛla ye sariya ye min fɔ ko kun'o kɛ sabu n'i y'o kɛ bɛɛ a bɛna wolo tɔɲɔni de la e ye tɔɲɔnikɛla ye min ye Bamakɔ pankolonjiginso ye alamisa jan tɛmɛnen n'a dɔgɔ furancɛ 2 hakɛ ye sini alamisa ye n'a tun bɛ na janvier kalo tile 14 ma an y'a mɛn k'a fɔ jamana furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ n'o ye bandaw ye o bandaw yɛrɛ de ye yamaruya di koyi ka sira di ko a ka kɛ piyan o de senfɛ o maliden joli bɛ yen n'o nana ye k'a fɔ olu ka siyɔrɔ u ye bon minnu jɔ ko bon ninnu bɛ ka kari so karikɛlaw fɛ ko hali u ma ladɔnniya wa ka kangaridaw ye k'a fɔ u ka bɔ yen k'o ma kɛ ni kɔni y'a kɛnɛ in lajɛ a kinikini fanga ka bon kosɛbɛ a makari fanga bonyana kosɛbɛ k'a ye k'a fɔ olu ka sow bɛ ka kari ka mu dɔw kɛ sunda ye musow ni denmisɛnw ani cɛw bolofɛnw tuma dɔ la u ka bolofɛnw minɛna k'o fili kɛnɛma jamana in bɛ fandanya min na bi malidenw yanni u ka dabali ni fɛɛrɛ sɔrɔ min b'a to dɔ na fara cidi ni lafiya kan ni kana kan ni maa min ye nin tiɲɛni ninnu lajɛ nin bɛ jate miliyɔn caman de tiɲɛna m'u ka nafolo tiɲɛni o maliden joli bɛna sɔrɔ minnu bɛna bolonkolonya k'u kɛ misikinɛw ye nka mɔgɔw bɛ nin na tiɲɛ yɛrɛ la u t'a kalama nka dɔw b'a la u b'a kalama dɛ aw yɛrɛ ye lamɛnli kɛ mali in kɔnɔ yan fɛn min ka jugu o de ye misa ye maliyɛn kɔni fɛ maliden fɛ bi an bi sa o ka nɔgɔ maliden bolo koyi an bi sa fɛn o fɛn bɛ yen ni o ye mɔɔw kungo ye n'u ɲɛ b'a la k'a fɔ dɛmɛbaa t'u la u b'o bila koyi nka n'u ɲɛ b'a la k'a fɔ u kelen tɛ mun bɛ fɔ a y'a jɔ n'a y'a jɔ faamaw tɛ se ka kari o de kuma bɛ fɔ mali kɔnɔ yan kɔni a kɛ i kelen tɛ o n'i y'a kɛ foyi tɛ bɔ a la o de bɛ anw fɛ mali kɔnɔ yan nin karili in senfɛ minisiri 3 de tun bɛ yen dugukolo minisiri fɛn o fɛn n'o bɛ tali kɛ mali dugukoloko la fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ tali kɛ mali talifɛnko la fɛn o fɛn n'o bɛ tali kɛ malidenw kana ani mali lakana ni minisiri bondaso 3 tun bɛ yen wa ani minisiriw yɛrɛ kɔni n'i y'u ɲininka a baara in kɛtɔw fɛ olu kɔni hakili tun b'a la wa hali bi u hakili de b'a la k'a fɔ olu bɛ ka baara ɲuman de kɛ yala u bɛ ka baara ɲuman de kɛ wa an ka minisiri ninnu an k'u lamɛn u ye kuma in fɔ nanzarakan na an bɛna lajɛ ka dɔ yɛlɛma bamanankan na u ye minnu fɔ bamanankan na an b'olu fana fara kan an balimaw min ye an ka jamana dugukoloko fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ tali kɛ dugukolo kunkanko kan o minisiri bondaso min sigilen don ko ɲɛnabɔli la n'o ye jɔnkɛ jara ye ale ɲininkara an ka jamana foroba laseli bon o kunnafoni ɲininaw fɛ a ye dantigɛli min kɛ o kɛra nanzarakan na olu yɛrɛ kɔni fɛ n'i y'a ye k'a fɔ olu taara yɔrɔ in kari a karikun jɔnjɔn ye fɛn min ye an ka minisiri jɔnkɛ jara an k'ale lamɛn an bɛ don min na i n'a fɔ bi pankolonjigi kɛnɛ yɔrɔ minnu labilara o kama o kɛnɛ in bɛɛ ça représente un danger mɔgɔw ka taa sigi o yɔrɔw la o kɔlɔlɔ tan tɛ pour la circulation aérienne sanfɛ avion jiginni ani avion yɛlɛnni o tɛmɛsira ninnu a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase o senfɛ et les choses sont telles qu'aujourd'hui kow bɛ cogo min na bi kɔni l'aéroport de Bamako court le risque Bamakɔ pankolonjuginso tuma dɔ la a kɔlɔlɔ tan tɛ bi de perdre sa licence yamaruya min b'an bolo avion bɛ jigin Bamakɔ pankolonjuginso la o yamaruya min bɛ o dalu n'o sabu d'an ma o bɛ ɲini ka bɔsi an na bi ça c'est la première raison qui légitime o de ye kun fɔlɔ min ka kan yɛrɛ cette opération an ye baara min kɛ a kɛkun ni kɛkun b'a la o y'a kɛkun fɔlɔ de les occupants qui étaient là mɔgɔ minnu bɛ yen n'u taara pankolonjigi kɛnɛ fɛnsɛnlen minnu taar'u siga kan bi ont été recensés et indemnisés a bɛɛ lajɛlen tun jatera min tun kan ka d'u ma nafolo la o dir'u ma on va continuer l'opération baara in tɛ jɔ koyi
en allant notamment an bɛ taa fan wɛrɛw fɛ vers la zone de Touré. yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen n'an kan ka taa o yɔrɔw kari an bɛ taa o yɔrɔw kari. an balimaw nin bɛɛ lajɛlen bɛ fɛn min jira dɛ kɛnɛ fɛnsɛnni minnu ni yɔrɔ karilenw daminɛna yɔrɔ la n'o ye hectare 700 ani 94 minnu n'a fɔra sigili kana kɛ yen minnu taara u ka so jɔ a yɔrɔw la o de bɛ ka kari. an ka jamana minisiri min n'ale tɔgɔ ye Maganfili Dabo ale de ye talifɛnko fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye dunnifɛn ye fɛn dunni ta ani minnu bɛ yen n'o ye jamana ka yɔrɔ minnu bɛ yen ni jamana kɛn bɛ ka o yɔrɔ kɛ yɔrɔ jɔtaw ye faso bɛ se ka tɔnɔ bɔ cogo min n'o ye ministre des transports et des infrastructures ye Maganfili Dabo ale fana tun b'a kɛnɛ kan a ye dantigɛli min kɛ o dantigɛli kan ninnu filɛ nin dugukolo min ni yɔrɔw cira n'o ye pankolonjiginso dugukolow ye ninnu jatera k'u kɛ faso ta ye 15 septembre 1999. u kabili septembre kalo tile 15 san 1999 ani 99 waati. Et décret pris en conseil ministre. Ni ŋaniya in taara jamana yɛrɛ fɛ jamana minisiriw ka laada tɔnsigi min bɛ kɛ o de sen fɛ nin jatera ka kɛ ko nin ye dugukolo kɛrɛnkɛrɛnnen ye faso ka dugukolo don. Vous conviendrez avec moi. a n'a dɔn o sira fɛ bɛn ka kan an ka sɔn a ma kɔni. Que c'est pas les dettes d'attribution. mɔgɔ si ka n'i jigi da ko maire ye nin sɛbɛn di ma wala préfet ye nin dugukolo sɛbɛn di ma min b'a n to ka yamaruya n bɛ se ka sigi nin kɛnɛ in kan. Des permis d'occuper. K'a fɔ ko yamaruya sɛbɛn bɛ ne bolo n ka sigi nin dugukolo in kan wa. jamana marabaw minisiri kunturu ni jamana kuntigi u y'i jɛra ka nin kɛnɛ in ta ni maa o maa ye sɛbɛn di ma o kɛra dugutigi sɛbɛn ye o kɛra maire ka sɛbɛn ye o kɛra kɛmandan ka sɛbɛn ye ni kɔni ye o sɛbɛn in minɛ k'a fɔ i bɛ t'i sigi nin dugukolo in kan sa. Qui peut venir déroger aux décisions pertinentes d'un décret pris en conseil des ministres. olu sɛbɛn si tɛ se ka a fɔ wala ka yamaruya di maa ma ye k'i sigi n'o sɛbɛn dir'i ma ni nin sigi o dugukolo kan k'a fɔ o sɛbɛn dir'i ma o sɛbɛn ni dili man kan wa sɛbɛn b'i bolo min tɛ sɛbɛn ɲuman ye. Si on libère pas la zone aéroportuaire. ni an ma Bamakɔ pankolonjiginso kɛnɛ in n'a kɔni ma labila. Conséquences. yala kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun de ye. Tant qu'ils sont dans ces zones trouées. mɔgɔ minnu n'u u y'a kɛ karo gɛlɛya ye wala u sigira nin sigiyɔrɔ ninnu na. Le risque qu'ils courent. kɔlɔlɔ bɛ se ka u sɔrɔ. On prie Dieu qu'il n'y ait pas de crash. S'il y a crash. ni avion kɔni kɛra binfɛn ye. L'impact s'étend sur à peu près 5 km. a tiɲɛni fanga bɛ taa fɔ kilomètre 5 hakɛ. mɔgɔ minnu y'a kɛ karo gɛlɛya ye sa k'u sigi nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na olu kɔni ko wajibi de don u kan k'u ka minɛnw cɛ ka kɛnɛ in bila. jamana faamaw u ye kana finintigiw caman de wele ka na nin baara in bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ gɛlɛya ma don a la. olu ye kɔlɔsili kɛ kabila tile fɔlɔ fo ka se kunnasinigo ma. Amadu Gindo ale taara a ye seereyaw sɔrɔ arajo ɲɛta tɔgɔ la o seereya ninnu filɛ nin. balimaw kibaruya min bɛ o ye k'a fɔ kabili alamisaniw bɛna janvier kalo tile 14 ma fajiri selilen kɔfɛ mɔgɔw ta waati baarayɔrɔ la n'o ye nɛgɛ ɲɛ 7 yɔrɔw ye yamaruya de dira sira dira nka dira ni gundo ye nka kangari gwɛlɛnw dara k'i kantigɛ da jira o kɛra maa min fɛ o ye furancɛ fanga ye a ɲɛmɔgɔ ye n'o ye bandaw ye gundo sɛbɛn dɔ n'a y'o ci a bɛ fɔ min ma ko lettre confidentielle tile 2 ka kɔɲɛ a tun ye yamaruya di an ka jamana fanga marabaw u ye wale dɔ daminɛ n'o ye yɔrɔ ci ye mɔɔw ka so cili minnu ni u sigira u ma sigi ni sariya ka yamaruya ye u yɛrɛw ka fɔ la u b'a fɔ min ma ko construction illicite i n'a fɔ i ka taa jɔli kɛ yɔrɔ la sariya ti jɛ ni yɔrɔ min sojɔ ye kɛnɛba dɔ bɛ yen o ye Bamakɔ pankolonjiginso min n'a jɔra Général Musa Traoré fɛ tuma min na a bɛ fanga na u ka kɛnɛw bɛ yen kɛnɛ minnu labilalen don tuma dɔ la ka fɔ ko pankolon n'o ye avion ye o avion n'u bɛ jigin kɛnɛ lahawta dɔ labilalen dɔ ye pankolon u bɛ jigin kɛnɛ min kan wala kɛnɛ min labilalen don k'o ye pankolon jigi so ka kɛnɛ ye dɔw de taara ka taa sow jɔ jamana yɛrɛ minisiri bondaso min sigilen don fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye dugukolo ye jamana yɛrɛ hajuw bɛ dilan ni haju dilanminɛn minnu ye o minisiri bondaso minisiri jamana kana ani jamanadenw lakana ni minisiri bondaso ani kiiri ni sariya matarafa minisiri bondaso ni minisiri 3 kelen o kelen olu de jɛra ka nin wale in daminɛ n'o de ye soci ye o siratigɛ de la sa sɔgɔmada joona fɛ soci
a baaraw daminɛna a kɛra kɔnɔgwan ye a kɛra dabalibanko ye a kɛra jigilatigɛko ye du minnu sigilen don a yɔrɔ la minnu taara a yɔrɔ ta hali sira dɔ fɛ n'u ko k'a dir'u ma nka n'a dira dicogo la dicogo min n'o bɛ jamana sariya kankɔrɔ sɔsɔ u taara ni soci mansin 6 de ye a bɛ fɔ min ma ko caterpillar o 6 de tun bɛ yen min ye jamana finitigiw ye a bɛ fɔ minnu ma ko gardiw ni polisiw ani gendarmew o cɛ 200 ani 25 tun bɛ yen u y'olu bila kɛnɛ kan min b'a to mɔgɔw minnu bɛ yen n'olu taara so jɔ fasow bɛ se k'a ka hakɛw minɛ cogo min yala olu ye karili ye cogo di bin kɛr'u kan wa u t'a kalama wa u b'a kalama wa yala olu t'a dɔn k'a fɔ i n'a fɔ sɛbɛn in y'a jira cogo min yɔrɔ do yɔrɔ min sigili yamaruyalen tɛ yala u ladɔnniyara k'a fɔ u kana sigi a yɔrɔ la wa a mana bɔ sira o sira fɛ nin ko in ɲɛ ka misɛn kosɛbɛ a kɛra i n'a fɔ dugukolo in faamaw ka bilakojugu ani u yɛrɛw dɔw ka nin don ka ŋanamu k'a feere a mana na o sira fɛ faamaw yɛrɛw ka tiɲɛni n'o bɛ nin ko la nka minnu yɛrɛw bɛ yen minnu gwɛnna ka bɔ dugukolo in kan olu ka ɲɛmɔgɔw an ka cidenw olu ka ɲininkali sera olu ma n'o ye Amadu Gindo ye u ɲɛmɔgɔ ye fɛn min fɔ o filɛ karamɔgɔ Jose ɲamakɔrɔkaw olu ka lajɛ kɔfɛ sibiri tɛmɛnen n'o bɛnna janvier kalo tile 30 ma san 2020 sirakɔrɔ dugutigilakaw ka fara sirakɔrɔ sigibagaw kan olu ye wele bila bɛɛ lajɛlen ma guanakaw misalakaw sirakɔrɔkaw ka taa se falajɛkaw ɲamakɔrɔkaw ani banagabugukaw ninnu bɛɛ lajɛlen sira kɛnɛ kan ka taa u ka nisɔngoya yira avion kɛnɛ in ni a bɛ fɔ a ma ko zone aéroportière lahala min bɛ a la olu bɛ min kalama a la sirakɔrɔ yɛrɛ ale de taara avion so in sɔrɔ yen wa avion so nana sirakɔrɔ sɔrɔ yen wa sirakɔrɔkaw o ye ɲɛfɔli kɛ nin na sibiri tɛmɛnen an na jɛ ka u lamɛn ne Fuseni Tarawele sirakɔrɔ dugutigi anw ka dugu in n'o ye sirakɔrɔ ye a sigi an bɛ don min na bi a bɛ san 300 bɔ o dugu o sigilen fo ka na bila sisan na masakɛ si ma tɛmɛ farafin masa ani tubabu masa ni min y'aw dankari anw na a ma sɔrɔ nka an yɛrɛw de wulila bi k'an bɛna dankari an na nin ye koba ye dɛ ka segin nin ye koba ye dɛ anw bi yan depuis filaw ka mara waati la sirakɔrɔ bi yan filaw bɔra yen Bitɔn nana Bitɔn bɔra yen Samori nana Samori bɔra yen tubabu nana tubabu nalen o y'a ta ka taa a ma se an ma dɛ nka an yɛrɛw de bɛ fanga la bi an ko ka tan dabakɔrɔla ka bila sirakɔrɔla ka taa bila fɔ kuralen na k'u b'a bɛɛ ci masakɛ min m'o fɔ an y'o masakɛ yira Ala la ka segin k'o masakɛ yira Ala la anw tɛ se Ala de ye se setigi da ye Ala ye mɔgɔ mana kɛ cogo o cogo i bi da Ala la n'a jari o tɛna da Ala la n'a yɛrɛ ma ja o ye u tɛna sɛmɛ sanfɛ u tɛna taa Ala sɔrɔ yen an kɔni bi yan an tɛ fɛ an ka dugu ka ci an tɛ fɛ an ka jamana ka ci mɔgɔ min bɛ anw ka mara kɔnɔ bi k'a ta sirakɔrɔla ka taa bila fɔ kurale a bɛ mɔgɔ miliyɔn dama dama bɔ ni mɔgɔ min ko e bɛ na o bɛɛ jagoya bila kɛnɛ kan k'olu ka yɔrɔw ci k'olu bila kɛnɛ kan anw sigira yen wagati min na ni mɔgɔ min ye wagati ma filɛ k'a fɔ mɔgɔ min na nin da jɔ an na aviation nana kunu a ma nana kunu a na kuma man jan dɛ aviation bɔra an dala ka na sigi yan ni o aviation o fana laminina jama la jama de y'a wuli ka bɔ an dala o jama kelen o de fana kan ka wuli ka bɔ yan ni faamaw ko k'a ta wuli ko a bɛ to an da la ni taara farajɛw ka jamana ka aviation bɛ dugu kɔnɔ u tɛ yɔrɔ si u bɛɛ bɛ dugu kɔnɔ n'a fɔra la ko anw ta ko ka n'o ci anw ma jɛn n'a ye an bi ma jɛn n'a ye an sini ma jɛn n'a ye an sinikɛnɛ ma jɛn n'a ye an t'a ci bɔ fɛ kuma ye fɛn dɔ ye an kɔni ye jama bisimila k'a yira jama la jama ka nali ni a bɛnna anw ma a diyara an ye jama y'an dɛmɛ e ka nin jama lajɛ ni mɔgɔ min ye nin lajɛ ko wulilen dugu dɔw kungo la jama ye dɔ kɛ dɛ o yɔrɔ kama komi kuma tɛ se ka kɛ gwɛsɛ ye ka to da kelen nɔ ne bɛ bɔ foli bila yan n dɔgɔkɛ filɛ Dawuda Tarawele Ala sago jama sago ne ye kuma bila yan ne ye Mamadu Tarawele komi cɛkɔrɔbaw minnu kɔnna ɲɛ olu bɔra k'a fɔ cogo min na sirakɔrɔ ye dugukɔrɔ suguya min ye bigo tɛ dɛ depuis 1700 kana se bi ma sirakɔrɔ bi yan ɲarelakaw bɛ sirakɔrɔ dɔn u ka sabali fɛn caman tɛmɛna sirakɔrɔ kan maa o maa ne y'a ɲini ka sirakɔrɔ tiɲɛ Ala b'i tiɲɛ amen yarabi o kɔni o tɛ kuma kura ye o ye kɔrɔlen maa o maa ni e de y'a ɲini k'i bi sirakɔrɔ tiɲɛ k'i bi sirakɔrɔ ci k'i bi sirakɔrɔ lagosi Ala Taala de bi e tiɲɛ yarabi an bɛ min ɲini Ala fɛ Ala ka anw hakilila Ala k'a kɛ an ye an ka cɛkɔrɔbaw bɔra k'a fɔ cogoya min na sirakɔrɔ ye dugukɔrɔ de ye aéroport ye kura ye aéroport nana ɲini sirakɔrɔ de fɛ aéroport sigilen bɛ dugukolo min kan dugukolo in tɔgɔ
ko kemin kun a dugu sigibaga mɔgɔ minnu bɛ ci k'a kɔnɔ ni u gɛnna ka bɔ a kɔnɔ ka sɛnɛ da a ka aviation sigi a mɔgɔ dɔw tɔw balolen bɛ Sirakɔrɔ yan hali Fawelen Tarawele kun y'o ɲɛmaa dɔ ye a denkɛ bi yan ko Amadu Tarawele o balolen bɛ Sirakɔrɔ yan. Abada ya rabbi an ka duwawu kɛ Sirakɔrɔ ye fɛn o fɛn bɛ Sirakɔrɔ kɔrɔta ala k'o kɛ Sirakɔrɔ ye fɛn o fɛn bɛ Sirakɔrɔ yiriwa ala k'o kɛ Sirakɔrɔ ye min bɛ Sirakɔrɔ kana ka Gɔnan kana ka Senu kana ka Falajɛ kana ka Kɔrɔlen kana ka Misala kana ka taa fɔ Mali fa bɛɛ ya rabbi ala k'o kɛ an ka jamana ye. Abubakar Sidiki Kanta. Mali cɛ ani muso denmisɛn ani maabakɔrɔ Sirakɔrɔkaw Senukaw Misalakaw Kuralekaw Gɔnakaw Falajɛkaw Ɲamakɔrɔkaw Bananganbugukaw ani Tabakɔrɔkaw ka fara Bamako cɛ ani muso ani Mali fantan ani naani ani maliyɛn minnu bi kɔfɛ bɛɛ lajɛlen ka foli bi yan dugutigiw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la alimamuw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ani tɔɲɔ talen don ka ɲɛsin mɔgɔ minnu ma olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛna don an ka bi babu kɔnɔ an ka cɛkɔrɔbaw ka bisimilali kɔfɛ an ka alimamuw ka bisimilali kɔfɛ an bɛna jama nakun fɔ a ye hali n'a y'a sɔrɔ jama b'a dɔn parce que maa o maa bɛ nin kɛnɛ ka yan bɛɛ b'a dɔn i nakun ye min ye degun min bɛ jamana kɔnɔ sisan o bɛ fɛ ka halaki min wuli sisan o ye tɔɲɔ min wuli sisan ani o ye nkalon minnu fara ɲɔgɔn kan k'o bɛ n'o kɛ tiɲɛ ye k'o ta kɔ anw malidenw sɛgɛrɛ an b'a fɛ ka o de ɲɛfɔ jama ye ka o nkalon n'o tiɲɛ bɔ ɲɔgɔn na jama nakun de ye o ye bi hakili la nin ye an ka sigiko filanan ye fɔlɔ o tun ye ka jamana denw bɛɛ lajɛlen kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnma gouvernement yɛrɛ ka fɔcogo la parce que gouvernement ma deli k'a fɔ fɔlɔ ko zone aéroportière a ko k'o b'a fɔ yɔrɔ min ma ko zone aéroportière mɔgɔ minnu kalanna n'o bɛ journaux kalan n'o b'o ka déclaration lamɛn toujours o b'a fɔ ko l'audit de la zone aéroportière donc an b'a fɔ o yɛrɛ ka fɔcogo la o ko yɔrɔ min ma zone aéroportière maa minnu b'o kɔnɔ an ye baara kunfɔlɔ kɛ ka olu fara ɲɔgɔn kan o bi ka jadi ni janfa min labɛn k'o ɲɛfɔ o ye o kofɔli kɔnɔna na jama ko a bɛ bɔ a b'a ka ŋaniya yira parce que an bɛ démocratie de la o assemblée kɔnɔ dɔw ko ka bɔ ni bere dɔw ko ka bɔ ni bese dɔw ko ka sira tigɛ an ko jama ma o bɛɛ ye an yɛrɛ ta ye an ma s'o ma an ti sira tigɛ sira y'anw de ta ye faamajugu ninnu ta tɛ an ti bɔ ni bese kɛlɛ tɛ an ti bɔ ni bere kɛlɛ tɛ hakilila kɛlɛ de don o ye min kalan an fana y'o de kalan o bi min kɛ ka kɔrɔ an ko ŋ'o ti se fila tuguni a bi dan kɔrɔlenw ma an ko jama ma ko ni fini nɔgɔra ni ali adamaden yɛrɛ nɔgɔra i b'i ko ni ji de ye mais ko ni ji nɔgɔra dun o bi ko ni hakili ye an ko jama ma an ti cɔ an ka nin ko dilan ni hakili ye wa a fɔlɔ ye jumɛn mali ye bɛn ni keleya ni diinɛ jamana de ye an ka diinɛmɔgɔw ka jɛkuluba min bɛ yen an ko an ti cɔ an ti wuli ka se olu ma wa an ka ci fɔ olu ye parce que an ka maakɔrɔw y'a fɔ ko sɔnni i ka kɛlɛ kɛ k'i ka kangari kɔn kɛlɛ ɲɛ o tuma an ko an ti jɔ an ka an kangari da fɔlɔ wa o tuma jama bɛnn'o kan an wulila an sera an ka ɲɛmɔgɔw ma n'o y'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ ye an b'o fo nin kɛnɛ kan Sheikh Sufi Bilali Jalo Usman Sherif Madani Haidara ka fara Munfa Haidara kan ka fara Magiba kan ka fara Haut Conseil jama bɛɛ lajɛlen kan o bɛɛ ka foli bi yan parce que an y'o ci mun na ci sera an ko ma a ye taa fɔ minisiri ye ko an minnu bi o yɛrɛ ka lakofɔ la ko zone aéroportière kɔnɔ ko walima an ti malidenw de ye wa an ko ma a ye taa fɔ minisiri ye n ko an minnu sigilen bɛ zone aéroportière kɔnɔ o yɛrɛ ka fɔcogo la n ko walima an nana an yɛrɛ ma de wa k'a sɔrɔ jamana ka yamaruya tɛ wa jamana bɛ se ka sɛbɛn bɔ ka tila k'a yɛrɛ sɔsɔ wa ni mali tɛ i b'o yɔrɔ jumɛn la o taara ci fɔ minisiri ye an ko ma o k'a fɔ minisiri ye ni o ye domaine minisiri ye merci ni an bɛɛ
lajɛlen b'a wele ko jɔnkɛ jara ni ale bɛ ka baara kɛ gouvernement min kɔnɔ n'o ɲɛmɔgɔba ye Bandaw ye o ye janfa kulu min sigi ko ka zone nettoyer n'o ɲɛmɔgɔba ye Modibo Pujugu ye an ko an ka cidenw ma a ye taa ci f'o ye anw bɛ kɛnɛ min kan n'an sigilen b'a kan mɔgɔ minnu bɛ dugu kɔnɔna la n ti quartier tɔgɔ fɔ o sigimɛ ni sɛbɛn min ye jamana ye maa minnu yamaruya n'o ye maire ye o de y'o signé k'o d'olu ma maire minnu y'anw ta signé k'an di an ma walima o kɛra jamana ɲɛnama wa walima jamana ka lasigidenw tɛ di o taara o ye ci fɔ maire ye o ci fɔ ministre ye ministre ko kuma la teliyala a ko an ka diinɛmɔgɔw kana ci fɔ an ye ko an sigilen do yɔrɔ min kan ko an ka dugu nana aéroport sɔrɔ ye ko an sigilen do yɔrɔ min kan ko maa si den kelen ka foro kun t'a kɔnɔ ko foro min wari ma sara ko an sigilen do yɔrɔ min kan ko sɛbɛn t'an bolo k'an sigilen do yɔrɔ min kan ko autorité m'an sigi ye k'an sigilen do yɔrɔ min kan ko mɔgɔ sigiyɔrɔ tɛ k'o delila k'a ci ka tɛmɛ wa k'olu ye boli min kɛ nin sen ko k'a fɔ jama ye k'olu ye papier di yɔrɔ minnu cira k'olu ye papier d'o ma ko kalo 3 k'olu y'o kɛ ko k'a fɔ jama ye ko wa ko bɛna bɔ kura ye ko o b'a ta poto turulen do yɔrɔ min na k'a daminɛ Kurale université kɛrɛfɛ dugutigi denkɛ bi a poto bi fɔ dugutigi ka du kɔnɔ o dugu ka ca san 300 ye ko bi nettoyage daminɛ ye ko ka tɛmɛ Gana fɛ ka tɛmɛ Misala fɛ ka tɛmɛ kana Sirakɔrɔ yan énergie kɔfɛ fo wara ka sira fara poto dan bi fo ye ka Angoli kana Falajɛ fɛ kana Ɲamakɔrɔ fɛ ka tourner ka Banangabugu côté minnu b'a kɔnɔ k'o bɛɛ lajɛlen ci ko ale ni gɔngɔn min wulila k'o bi sapeur pompier wele ka ji kɛ k'o lasa anw ko kuma na ministre ye gulo de min wa walima a t'a yɛrɛ ma de est-ce que mɔgɔ b'i tu yɛrɛ ma k'i bi nin kuma fɔ anw b'a yira ministre la n ko anw m'an yɛrɛ kalama an b'a fɔ ministre ye n ko maakɔrɔ don an ka lamɔ cogoya la o ko ni maakɔrɔ ye nkalon tigɛ k'i k'a fɔ k'a filila an ko an bi presse wele bi ka télé bɛɛ lajɛlen wele bi ka kuma Mali kɔnɔ yan ani Mali kɔfɛ walasa bɛɛ lajɛlen ka tiɲɛ dɔn o de kosɔn an ko jama ka bɔ bi an ye ci kun fɔlɔ min kɛ an bɛna ka n'o jaabi di jama ma an balimaw ne ni aw ŋaniya ye min bɛ ne ni aw dusukun na Ala de b'a dɔn nka Ala ye mɔgɔ ci an ka cidenw cɛla min ko ministre ma a ko monsieur le ministre a ko anw ma kalan dɛ tubabu kalan na an ti a ka sɛbɛnw fana dɔn nka ministre i ko i b'i bɔ i ko i b'a bɛɛ ci hali ni poussière wulila i bɛ ji k'a kan a ko bilayi n'i bɔra ministre i bi don n'i bɔra i bi don jama an m'a ye bi sɔgɔmɛda in na anw m'a bila bɔlɔlɔ kan n'o ye Facebook ye an m'a fɔ k'an bɛ bɔ bi dɛ an ma micro fana ta ka taa fɔ radio la n ko jama ka bɔ an y'a fɔ bouche à l'oreille ni bamanankan la k'a fɔ daw la ten a ye ci fɔ ɲɔgɔn ye bɛn kɛra minnu kan a ye bɔ nka hali bi jama dɔɔni ka bɔ zoni jama ma bɔ dɛ cidenw de bɛ kɛnɛ kan an ko jama ka bɔ an b'a fɔ ministre ye ci min bi fɔ an ka lakalita ɲinina minnu ye kunnafoni dibagaw ye o k'a fɔ ministre ye ko anw ko k'an bi yan ko zoni ko kuma tɛ wulili ko kuma tɛ bɛn kɛra anw balima minnu kan n'o ka so cira Ɲamakɔrɔ ni so cilen kɔfɛ n'o ye papier di dɔw ma machine dontɔ solo ye papier di dɔw ma Ɲamakɔrɔ DKRP ani Falajɛ DKRP olu minnu n'o tɔɲɔna san 20 ni kɔ bi o bi ko ka hakɛ ɲini olu minnu ka so cira anw ko k'anw ka kɛlɛ kun fɔlɔ de ye k'olu ka hakɛ di sɔrɔ ministre anw ka yɔrɔ cili o ko tɛ o ye fɔlɔ ye k'a fɔ ministre ye a n'a ka ɲɛmaaba a bɛ sujudu bɛ min ye n'o ye Badaw ye k'anw ti siran ɲɛ dɛ a bɛ k'anw de mara o bɛ minnu bila ka na k'olu ka tugu o kɔ ka na anw ka so ci anw dɔgɔninw de don an kɔrɔkɛw de don an faw don anw ɲɔgɔnw don o bɛ olu de bila kana an b'a fɔ ye sɔrɔsiya taabolo kɔnɔ fanga mani bila min na i b'o kɛ mais ko k'a kɛ ni hakili ye sinon pɛrɛnnen don dɛ ko machine bɛ yɛlɛ mɔgɔw kan ka sɔrɔ ka yɛlɛ so kan kuma la teliyala jama ko bɛɛ lajɛlen k'i hakilila tigɛ i b'a fɔ Ngomi Jiranna mɔden an sigimɛ sigiyɔrɔ min na minnu ye sɛbɛn di an ma maire de district a m'a di a yɛrɛ ma dɛ président de la république an bɛ DKRP mɔgɔw fo nin kɛnɛ kan olu de ye kɛlɛ daminɛ fɔlɔ olu ka boliguli ka jɔ de sera président de la république ma ko a ye yɔrɔ minnu ci ka na aw sigi a kan anw b'a fɛ a k'an ka malideya segin an ma o mɛnna kɛlɛ in na président ye ministre min tun bɛ yen o wagati Agarlaf président y'a fɔ a ye a fɔ maire ye o ka minnu ka yɔrɔ cira nɛnɛ yɛrɛ tun b'a cibagaw la o ka yɔrɔ ka segin o ma ko in tiɲɛ t'a la ci fɔra Adama ye a ko n tɛ t'a fɔ ministre ye ko ani président ka sɛbɛn dɔ kɛ k'a di yan ko kumakan bɛ taa mɛ sɛbɛnni ti to yen dɛ n b'a bɔ ni yamaruya dɔ de ye a donni ma président ye sɛbɛn kɛ ministre ye sɛbɛn kɛ k'a di Adama ma a ye papier bɔ n'o ye baara kɛra ni o ye k'a fɔ ministre ye ko baara ma kɛ kunfɛ
fɛ mɔgɔ minnu ka forow be yen o ko ye foro wari sara tiɲɛ tɛ lisi min be yen n'a seginna y'a wari sara a lisi b'an bolo a bɛ mali faama kɔrɔw olu de ye wari bɔ ka tila u ni ɲɔgɔn cɛ titiritigiw dugutigiw bi yan foro kun be yen hɛktari 20 30 a tigiw bi kɛlɛ kɔnɔ yan a si tɛ yen min ye dɔrɔmɛ 1 sɔrɔ ko minisiri t'o kalama ko k'o fɔ a ye jamana bɛɛ la droit coutumier be yen o droit coutumier a bi an ka constitution kɔnɔ ko k'a fɔ minisiri n'a t'o dɔn an b'a bilasira a ka t'o lajɛ dɛ ko k'a fɔ minisiri ye denmisɛn minnu bi yan dugutigi minnu bi yan ani ka fara lamɛnbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen kan o ko k'o nana mali jɔ la o ye yɔrɔ minnu ci ekɔlisow kun b'a kɔnɔ madrasasow kun be yen misiriw kun be yen o kuma olu kalandenw bi taa min k'aw nana dugujɔ la an t'a da ɲɛkɔrɔ jamana sariya dɔ y'a fɔ ko hali ni mɔgɔ b'i ka so kɔnɔ n'a y'a kɛ ekɔliso ye location na i man k'a labɔ ekɔli kɔnɔna na an ka minisiri ye ekɔliso ci ekɔli tatɔ o bɛ miiri jamana na wa ko k'a fɔ minisiri ye ko aéroport an wulila ka se aéroport ɲɛmɔgɔw ma n'o ye Asegna ye Sirakɔrɔ dugutigilakaw ani zone bi dugu minnu concerné Asegna direction mɔgɔw ko olu ta ye yɔrɔ min ye ko olu ye o clôture kɛ o ye hectare 700 ye o kuma kɛnɛ tɔ min be yen k'o k'a tiɲɛ fɔ ka jamanadenw ye k'olu sen t'a la ko k'a fɔ minisiri ye ko a y'a fɔ ko zone kun ye hectare 8,000 zone aéroportière hectare 8,000 ani buruburu ko o ye dɔ bɔ a la ko a kɛra hectare 7,000 ani buruburu ye ko kuma 1,000 ni dɔɔni k'o taara min ko ka minisiri ɲininka ko o ko k'o bɛna sow ci k'a fɔra ko ni sow ma ci ka aéroport kɛnɛ libéré ko licence bɛna minɛ Mali la ko aéroport bɛ malidenw de kama aéroport bɔra yɔrɔ dɔ la ka se anw ma yan ko k'a fɔ minisiri a y'a hakɛ to ko ATT ye kɛnɛ dɔ ɲini k'o labɛn Ala ka hinɛ ni silamɛ fure bɛɛ la o kɛnɛ filɛ Sanankɔrɔba n'i ye péage tɛmɛ ne b'a dɔn ne ka nin kuma kɔfɛ u bɛ taa plaque bɔ plaque turulen bɛ hectare 4,000 a sɛbɛnnen b'a la ko 4,000 hectares des zones réserve des zones aéroportières ko aéroport kun kan ka wuli ka yɛlɛma ye ko kuma o y'o kɛnɛ ko kɛ cogo di ko ka minisiri ɲininka a ɲininkara ko o kuma na o ye joli di o ko k'o ye wari di minnu ma k'a bɛnna joli ma ko minisiri ko miliyari 65 ko kuma ko miliyari 65 ka kusa maa kelen ni ye wa ko ka minisiri ɲininka aéroport yɛlɛmani min kun kuma fɔra ale yɛrɛ da de y'a fɔ ko ni i ko k'i b'o kɛ k'a bi bɛn miliyari 1,000 ma 1000 miliyari ko o ye bi ka miliyari hakɛ min suɲɛ ka bɔ faso kɛsu la ko man ca 1000 miliyari ye wa ko k'a fɔ minisiri ye kuma lasurunyana an ka nin ɲɔgɔn ye daminɛtɔ bi sɔgɔmada in na k'o ye énergie courant tigɛ ko énergie zone camancɛ la o ye courant tigɛ mais o ti an bali an ka kuma la hali n'o y'an daw don bɔrɛ kɔnɔ an bɛ kuma ko saya don balo tɛ yen wa balo yɛrɛ don saya tɛ yen ni maa min y'i ka du ci a y'i faso ci a y'i lebu a y'i bɔ i danbe la ko minisiri k'an to an danbe la ko jɔyɔrɔ min d'i ma jɔnkɛ jara jɔyɔrɔ min d'i ma bandaw jɔyɔrɔ min d'i ma ko n'o ti se jama tɔgɔ la an b'a ɲini o fɛ o ka walan sɛmɛ n'o ti se o ka walan sɛmɛ n'o ti se o ka walan sɛmɛ ko nin ye a daminɛnen de ye a kuma daminɛ fɔlɔ an ti foyi tiɲɛ jama an ti foyi tiɲɛ bɛɛ lajɛlen an k'an kuloma jɔ n'a fɔra an ka bɔ don min an ka bɔ k'a fɔ jama ye bi wele kun ye min ye o ye nin kunnafoni damadɔ ye an balima minnu bɛ yan falajɛkaw ɲamakɔrɔkaw senukaw misalakaw kuralekaw ko ka fara dugu tɔw bɛɛ lajɛlen kan minnu ma kuma fɔlɔ zone donn'o ka dugu la cogo min ko bɛɛ bɛ n'i da don a la dɔɔni dɔɔni sanga ni kunkurunin kɔnɔna na an nakun de don anw ma wari di ni jama ma dɛ jama nin ko daminɛ ni bi cɛ jɔnni ye politiki mɔgɔ kelen ka déclaration mɛn ko ka baara in jɔ a ye da la k'a fɔ an yɛrɛ kungo n'an ma bɔ k'a ta a mɛn n'an ma bɔ k'a ta a mɛn mali faamaw malidenw hinɛ tɛ o la dɛ anw hinɛ tɛ o la dɛ donc an yɛrɛ pɛrɛnnen don an bɛ an ka kɛlɛ kɛ kuma min bi di jama ma yan kɛlɛkɛ ko kuma tɛ kangarida ko kuma don mali ye sini ye anw de ta ye o b'a fɛ an ka mali ci an t'a ci olu de bi taa kuma lasurunyana kuma kuntala kama jɛnya kama jama kuma lasurunyani kama jama ni kɛlɛ ka jugu ni jadi kɛlɛ ye bɛɛ lajɛlen b'a kalama mali kɔnɔ yan ni kalafili bi kɛ kalafili min n'o bi président sigi mali o ko maa 20,000 maa min bi président sigi a ti tɛmɛ maa 2,000,000 kan mɔgɔ min bi o yɛrɛ ka fɔcogo la zone aéroportière kɔnɔ an ye recensement kɛ a ka ca maa 2,000,000 ye donc ka da la kan labɛnnen don n'an bɔra don o don an ma bɔ dɛ n'an bɔra don o don ɲɛmɔgɔjugu ko bɛna santi ne bɛ bɔ kuma la hakɛtu b'o kan. C'est un devoir pour nous de sécuriser cette opération parce que c'est d'une importance. jamana yɛrɛ kana ani jamanadenw lakanani minisiri n'o ye colonel Modibo Kone ale fana tun bɛ kɛnɛ kan jamana ka foroba laseli bon ORTM karili daminɛna furancɛ min kɔnɔ ale tun bɛ a fana ɲɛfɔli kɛ
bismillah. C'est un devoir pour nous de sécuriser cette opération parce que c'est d'une importance. Tout fera tlega aunde tunga bara e wajibi do bara e miseka ke kejo nyuma minuna kana kono. Parce que c'est d'une importance capitale pour nous. Sabu ni bara nyeki atono fanga ka bo faso yoro kosobe. Si l'aéroport perd son certificat, ça serait Yamaria 7 mimbe pangulunga jigi 7 sola senu. No Yamaria minena Mali la dron. Un grave problème pour le Mali. Avec Gelea Bade en façon Mali. Raison pour laquelle j'ai au Sradi Ato Sanne Rey Sradi. Donner des instructions fermes à mes Kandandege Kankandege Dajira Finindiga Ula Ukana Barakela Ukana Usekuka Barake Chogomi. Déployer le dispositif qu'il faut. Dabalini Ferro Ferebe no Kanga Tikemimba to Bara Imbiseka Senzen Kase Abanyorola. Pour sécuriser cette opération. Baram Numbeka Ke Ubiseka Ke Kana Kono Chogomi. Amalmo Inafo Aye Anga Jamana Franche Fanga Ministre Ulame Chogomi. Ulu ire ko fe sharia na fora ka buli abulili wajibi de yoro jora na ma jorni hake ni kiti ni sharia yi a yoro bela jele na fora ka ci kwa ka ci o de sharia yi yala ba do ka fo nimbarai na flo min bina bo faso fe ka nimbarai ke akacha ni sefa ware million keme sabani million kini hake sharia de dunganga buli ulu ire ko fe sharia bulili fana wajibi de Ambalmo aye jamana duguloko fengo fembe no be misaliani dugulo ye o tono bo sirawuno o barawu o lula tigele o ministry o ye jonke jarai au ye akan nazarakame kibaru lasi bonda sumi be nabi fo mako meja a ulu fana ye kibaru ya soro aye min fo bamanangana no ye ministry jonke jarai yoro injili Bonko pangulun jigin soko bela jelen koni ba kalama ka fo sojoro tunte waninta shenfore abara ingake mi ye ministry jonge jarai anga yere lame in amaninke anga aeroport be jodi ko kroedi ko ko se ka avion ta ko tuguni kata Paris fauna ko se ka avion ta kata fashi vol international ibam ba ka bo ya kata France ou bien dugurela tu es obligé de kata Dakar ou bien Conakry nuna anga du refe dugu quoi avion be tin ka wuli ronna anga se rodi ma ko ore ka duguna be parce que ya nyefane tumna ni avion be digi wala ko kar do mun risque lembe wulu le danger de la je ko mi fonyna ni avion bin anga doke donc fin bo kilomètre duru kono o be ko ngosoro ala kan kisoma kambe wulu ka here de sinsin la ka yoro la kanana yamaria konna la parce que un collègue affaires foncières ni transport ni policier directeur gendarmerie directeur garde chef d'état-major en protection civile ou ka bara bela jelenge pour que bara mise ka sécuriser tout comme na ambalimo ninjunye horon tv ni bololo sanfɛ kibaru ceri kebawuye olu ye tomoli minnu kɛ n'aw ye kow faamu aw b'a ye k'a fɔ an ka jamana in kɔnɔ mɔɔw hakilina ni kuntilenna hali u ka tiɲɛw tɛ kelen ɲɛmɔgɔya tɛ o la jamanaden gansan tɛ o la bɛn tun kɛra kan ka fɔ nin yɔrɔ in ale man kan ka kɛ siyɔrɔ ye mɔgɔ man ka sibu jɔ a kan maa o maa ye Bamakɔ dugulen ye bɛɛ kɔni y'a dɔn k'a fɔ kuma ye tiɲɛ nka ɲininkali bɛ yɔrɔ min yala jɔnni de ye sɛbɛn di ninnu ma olu minnu ye sɛbɛn di ka maaw ka nafolo minɛ yala olu ta bɛna kɛ jumɛn ye an y'a mɛn k'a fɔ min ye Bamakɔ mɛriba ye k'ale ye ɲɛmɔgɔ dɔw ɲɛkun lajɛ ka yɔrɔ d'u ma a ye dɔ di kunnafonilaselaw ma a ye dɔ di maabaw caman ma ale yɛrɛ kɔni fɛ ni yɔrɔ in kɔni n'a bɛɛ jɔra o tuma faamaw tɛ se ka jagɛlɛya sɔrɔ ka fɔ u bɛ yɔrɔ in ci. an balimaw minisiriw u ye fɛn minnu fɔ n'a kɛra nazarakan na an y'a lajɛ k'o bayɛlɛma ka kɛ bamanankan ye u ye min fɔ bamanankan na n'o y'an ka forobakan ye an y'o fana fara kan tuma dɔ la min ma faamu kɛ a dafali min kɛra bamanankan na u bɛna faamu cɔcɔ a kɛra cogo min ɲininkali min bɛ yen yala jɔnni de ye dugukolo ninnu feere a sanbagaw ma a tɛ kɛ gansan ko bɛɛ b'a kalama ka fɔ Mali kɔnɔ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya nin yɔrɔ kofɔlen n'a kɔni dir'i ma cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw nin ye miliyɔn caman ye dɛ wala ni minisiri dɔ y'a d'i ma wala ni mɛri dɔ y'a d'i ma wala ni nafolotigi dɔ y'a d'i ma i b'a sɔrɔ a natalen don i la koyi a bɛ se ka kɛ fantan dɔw a dira fantan dɔw ma Ala kama o fana bɛ kɛ o sabu ni nin kɛbaa ninnu n'u ɲininkara u b'a fɔ de ko an y'a di fantanw ma an y'a di dugukolo tɛ maa minnu bolo o b'a la nka fantan kɛni e yɛrɛ kɔni y'a dɔn cɔ ni nin yɔrɔ sugu dir'i ma min da ka di la o y'a feereli de ni Ala y'i ci k'i ka kɔlɔbɛ nafolo donni na
mɔgɔw be an y'a mɛn k'a fɔ olu ye min jɔ a kɔnɔ a ka ca ni sefa wari miliyɔn 40 ye dɔw yɛrɛ ko jɔlifɛnw b'a kɔnɔ min bɛ miliyɔn 100 bɔ e k'i ka kɔlɔbɛ nafolo ta ka taa o don ni yɔrɔ sugu la a dir'i ma i ma f'e bɛ taa i ka kɔlɔbɛ nafolo ta k'o don ni yɔrɔ sugu la da mɔnzɔn ko tɛ o fantan n'i ye faama kuma fɔ wala n'i ye faama jɔyɔrɔ fa sekaw b'i kɛ worosɔngɔ ye caman bɛ nin ko la olu y'a kɔlɔlɔ sɔrɔ ne josi bɛ n yɛrɛ ɲininka a fɔra n ye ko kunnafoni lasela dɔw ye dɔ sɔrɔ a la dɔw ye 2 sɔrɔ dɔw yɛrɛ ye 3 sɔrɔ dɔw ye 1 sɔrɔ tuma min na u ka baara komi u bɔ baara kɛ u ye se kuma na n'u k'u bɛ fiɲɛ bɔ i ka woro ɲɛma e bɛna siran n'u y'i wele ka gɛrɛ i la u bɛ dɔ d'i ma e tɛ n'i man dɔn sa wa mali ɲɛw de ne ko cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw bɛ n'aw yɛrɛ ɲininka yala jɔnni de ye dugukolo ninnu feere fanga ka cɛsigiw don a bɛ fɔ minnu ma ko représentant de l'État a nasiraw ka ca commandant b'a la commandant danganw b'a la ka bɔ Kati maire b'a la wa u ye maire tɔnsigi yɛrɛ de kɛ koyi maire tɔnsigi u ye maire tɔnsigi de kɛ ka sara di ka yɔrɔ ninnu feere mɔgɔ joli bɛ nin yɔrɔ nin na n'olu tun y'a n'u ye dugukolo san yɔrɔ la o dugukolo sannen yala olu tun t'a dɔn k'a fɔ pankolon jigin kɛnɛ don wa jɔnkala cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw maa min t'a dɔn k'a fɔ nin ye pankolon jigin kɛnɛ ye i b'a sɔrɔ i y'a san i ma mɔgɔw lamɛn de wala mɔgɔw b'a f'i ye tɔw m'a san wa t'a san awɔ kɛlɛ kɛra nin yɔrɔ in nɔfɛ siɲɛ joli a ye minisiri yɛrɛ ka kuma mɛn o yala a ka san o ka bɛɛ tiɲɛ ma nka a ka jɔ o fana y'a dama ko wɛrɛ ye mɔgɔw taar'u ka sow jɔ k'an ka jamana faamaw to yɔrɔ jumɛn ye ne ko an tɛ foroba kɛnɛsigi dɔ kɛ wa jɔnnasigi kɛnɛ koyi jɔnnasigi jama tɛ dɛ jalaki kɛnɛ wa jalaki kɛnɛ dama tɛ dɛ nɔminɛli kɛnɛ ni ne tun ye bandaw ye ne tun bɛ kɛnɛ de sigi nin pankolon jigin so ko in na maa o maa k'e tun ye fanga marabaa ye k'e sɔnna nin ka kɛ i bɛɛ bi minɛ kelen nka jose e tɛ faama ye yala tuma jamana marabaaw tun bɛ yɔrɔ jumɛn tuma minnu mɔɔw tun bɛ k'u ka so jɔ mago t'a la a y'a kɛ fɛn tɛ bɔ a la a daminɛ fɔ a laban o de don wa nin n'a ɲɔgɔnna tiɲɛtiɲɛni kow de bɛ mali fan bɛɛ fɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw bɛ hakɛ to a ka fiɲɛ yɔrɔ min de a karila o yɔrɔw de la min fɔra an ye dɛ sabu nin yɔrɔ sanbaw caman fana ye bɛɛ ko n ka sigi Bamakɔ an bɛɛ ko an tɛ sigi cogoda la tuguni an bɔ yɔrɔ ko an tɛ taa sigi an tɛ taa so jɔ ye Bamakɔ ye nafolo ɲini yɔrɔ ye tiɲɛ don ne yɛrɛ jose kɔni fɛ Bamakɔ tɛ sigiyɔrɔ ye ni sigiyɔrɔ tun don fɔlɔ la o y'a sɔrɔ Bamakɔ ye dugu ye nka Bamakɔ ye baara yɔrɔ de tiɲɛ don n'i ko i bɛ baara fana kɛ n'i tɛna si bɔlɔn fɛ diyagoya ye i ka jaba la ɲini fɛn min bɛ Bamakɔ hami bi o ye sibonko ye a bɛ fɔ min ma location ciw bɛ deli k'a fɔ n ye jose n ko namu ko i bɛ Bamakɔ dɔn wa n ko ayi ni so t'i bolo Bamakɔ y'i ɲɛtan ci de ye n'i ko i bɛ a caya daba he hakili la ko so tɛ ne fɛ wa siyɔrɔ bɛ ne fɛ Bamakɔ ne bi yɛlɛ nka n tun m'a faamu sabu anw nana Bamakɔ yan anw tun b'an faso kɔnɔ a dɔgɔyara cogo cogo bɔn kun ka bɔn sen kan an b'o kɛ sokɔnɔna na nka bɛɛ na si kɔni nka min bɛ taa luwasi la Bamakɔ duguba sigi man di ni sibon t'i bolo i halala minnu bɛ so d'i ma sara la n k'u balo de b'a la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna n'i bɛ so kɔnɔ so min ni sotigi b'a kɔnɔ n'a ka so juru b'i la i kana hali da k'i sen sɛnɛ cogo dɔ la dɛ n'o tɛ a bɛ n'i tan e b'i da ne ka so kɔnɔ k'i sen sɛnɛ ka sɔrɔ i ma se ka n ka so wari sara walahi o b'a la hali ni mɔɔ dɔ ɲan'i ma ka malo d'i ma an bɛ don min na i ka fɔ bi k'a ye k'a fɔ i ye sɛgɛnbatɔ ye ka malo jukurun d'i ma i kana n'o ye so ka sɔrɔ e m'ale ka so sara di i t'a galo cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba fɛn min bɛ o cogo la o yɔrɔ ni maa kɔni n'a fɔra e k'a fɔ nin ye siyɔrɔ ye ɲɛjugu fara ɲɛɲuman kan i na taa ɲini o hali o zone aéroport ko kuma min n'o bɛ fɔ faamaw fɛ ne tɛna n da don o la nka a mana kɛ cogo o cogo yala mali faamaw u bɛ nin baara in kɛ tuma min munna u ma jamanadenw k'a kɛ foroba kɛnɛsigi ye bɛɛ k'i ta fɔ a la ni min kan ka minɛ i ka minɛ wa maa min ye dugukolo feere ma n'i ye wari min d'a ma bɛɛ ka n'i tɔgɔ sɛbɛn i ye wari min di karisa ma i kɔnɔ o sɛbɛn karisa ka jɔnnasigi ka karisa minɛ bolofɛn minnu b'a bolo k'o bɔsi a la a somɔgɔw fara a teri kan fɛn o fɛn bɛ yen n'o da donna dunni na o ka minɛ nin de ye ne yɛrɛ kɔni jose ka hakilinaw la nin de y'o ye yala nin tiɲɛni in kɛra ka jamana marabaaw to fan jɛn fɛ a caman bɛ yen dɔw kɔni bɛ yen u y'a fɔ ka dɛsɛ ne bɛ maa dɔn o tun ye Bamakɔ dugukolo ko ɲɛnabɔbaa ye yan a ye n wele a ko nin yɔrɔ in mɔɔw bɛ sigi a la diɲɛ don o don ni faama nana
min de ma ɲɛkun lajɛ o b'a bɛɛ kari ngo k'a kari e sigi k'a lajɛ Mali tɛ to nin bolo in kan o ma se bi yala o maa minnu ye nin ko ninnu tiɲɛbagaw ye fo ka se nin yɔrɔ ma ne Jose kɔni ma a ma kelen si ye ko a minɛna aw ko dunkojugu bandaw e na kan ye mun ye n b'a dɔn i ma ɲinɛ dɛ nka n b'i hakili lajigi a fɔra nanzarakan de la dɛ basila an tɛ hakili lajigin cɛ. Vous déplorez le faible progrès. I yɛrɛ ka dantigɛliw la i ye ɲɛfɔli ninnu kɛ jamana ka wasa ani jamana ka sɔrɔ sabatibaliya. Dans la mise en œuvre des préconisations précédemment faites par vous. E yɛrɛ tun ye foroba nafolo kan ka baara kɛ cogo minnu na nafolo kan ka don donda minnu fɛ musakaw kan ka bɔ cogo minnu na i tun y'o kɛ cogo ɲuman minnu fɔ waliyabaliya cakɛbondasow fɛ. Dans le seul souci d'améliorer la gouvernance publique. Ni tun ka laɲini ye foroba nafolo a bɛ se ka tanga a bɛ se ka kɔlɔsi a bɛ se ka kɛ jamana yɛrɛ ka tɔnɔ ye kɛcogo ɲuman minnu na. Triste que ces recommandations étaient. A jigilatigɛ bonyana laɲini minnu tun kɛr'i fɛ n'o tun b'a to jamana b'a a sago sɔrɔ o waliyabaliya. Formulé pour une saine gestion de nos entreprises. Na a laɲini tun tɛ foyi ye fo jamana ka cakɛbondasow u bɛ se ka mara cogo ɲuman minnu na a bɛ se ka kɛ baaraw bɛ se ka kɛ kɛcogo sanuman ni kɛcogo ɲuman minnu na o waliyabaliya. Et de notre administration. Hali minnu ye an ka marabondasow fana ye kɛ. Elles ont été formulées pour le bien-être du peuple malien. A tun laɲini tun tɛ foyi ye jamanadenw ani jamana bɛ se ka a tɔnɔ ani hɛrɛ sɔrɔ baaraw la cogo min. Soyez certain alors, monsieur le vérificateur. I k'i hakili latigɛ foroba nafolo sɛgɛsɛgɛlikɛla e kɔni k'i hakili latigɛ. Que la situation ne restera pas en l'état. K'a fɔ k'u bɛ ka kɛ kɛcogo jugu minnu na k'u bɛ to kɛcogo jugu la wa i hakili latigɛ k'a fɔ a tɛ se ka to nin cogo in na fiyewu. Car dès le lundi. K'a daminɛ ntɛnɛn nata in fulakɛ fo ka perefilatigɛ di k'a fɔ a ye nin kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ye kunungo tun ye ntɛnɛn ye a kan bɛ kunungo ntɛnɛn de ma. Les départements ministériels concernés seront. Foroba cakɛbondaso minnu bɛ yen ni nin ko in ni foroba nafolo a jogo juguyalen wala foroba nafolo burujalen wala jamana ye baara kɛcogo minnu fɔ n'a kɛra o kɛcogo la jamana ka nafolo tiɲɛni bɛ dabila siga kɛn bɛ baarakɛbondaso minnu ma k'olu ka jogo ka baara kɛcogo ye ninnu ye. Mobiliser pour que les responsables des entités incriminées. Jamana bɛna wuli k'i dɔ teliya yɛrɛ la k'a daminɛ kunungo ntɛnɛn na o baarakɛbondaso ninnu fɛn ko o fɛn bɛ yen cɛsiri o cɛsiri ɲɛɲini o ɲɛɲini bɛ yen sɛgɛsɛgɛli o sɛgɛsɛgɛli bɛ yen nɔminɛli o nɔminɛli bɛ yen n'o kan ka kɛ jamana min bɛɛ lajɛlen kɛ min b'a to. Chaque que la performance n'est pas facultative mais obligatoire. Jamana baara k'a fɔ ko a ka kɛ kɛcogo ɲuman na wa min b'a to jamana yɛrɛ baarakɛbondasow u bi baara ka ɲɛ wa k'a fɔ k'o ye laɲini gansan de ye wa o tɛ dɛ wajibi de don. Il n'y a pas de situation possible. K'a fɔ ko cogoya wɛrɛ b'a la wa k'i cɛ cogo wɛrɛ la wa o tɛ se ka kɛ tuguni fiyewu. C'est le Mali. Mali ko don. Ou la porte. I b'a kɛ Mali ye wala da filɛ. Monsieur le Premier ministre. Jamana marabolo ɲɛmɔgɔba. En tant que chef de l'administration publique. Mokhtar Wan e min ye foroba baarakɛbondasow bɛɛ lajɛlen jamana mara yɛrɛ cakɛbondasow ɲɛmɔgɔba ye e min ye. La balle est dans votre camp. Vous savez à quoi vous en tenir. Nin ko in nin ye ka ko de a kan ka kɛ kɛcogo min na e de b'a dɔn. An balimaw nin ye bandaw a y'a kantigɛ da de jira fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye jamana forobaca ye jamana ka tɔnɔ sɔrɔ siraw jamana kokan mu jɛra ka jamana tɔnɔ minnu bɔ ŋanamu ni koma bayɛlɛma ani k'an da ɲini ka faso taburuja o min bɛ kɛ laɲini minnu kɛra foroba nafolo sɛgɛsɛgɛlikɛla fɛ o kɔni o laɲini ninnu waleyali o de ye siratigɛ la sa min ye jamana kuntigi ye bi foroba furancɛ fanga min sigira o ɲɛmɔgɔba n'o ye bandaw ye a ka laɲini ye fɛn min ye. Au niveau du secteur minier. Kɛrɛnkɛrɛnnenya ka ɲɛsin jamana yɛrɛ ka sanubɔ yɔrɔ minnu bɛ yen ni an ka kumaw la an y'a jira k'a fɔ sanubɔ yɔrɔ ninnu sanu bɛ bɔ cogo minnu na sanu yɛrɛ bɛ bɔ jamana kɔ kan cogo min Mali ka sɔrɔ minnu kan ka sɔrɔ sanubɔ yɔrɔ ninnu na sanubɔ ninnu kan ka sɛgɛsɛgɛ cogo min na u kan ka lɛnpu ni takisi minnu sara Mali ye o baara ninnu sabati baliya jamana ka nafa kama o sanubɔ yɔrɔ ninnu na bandaw a ye dantigɛlikɛw fana la. L'ordre du Mali brillera aussi pour le Mali. Sanu a bɛna yelengu tenza malidenw ye. Pour que cela soit possible demain. Fo o kan ka kɛ sini an dɔrɔn
sini dɔrɔn an kɔrɔ o tun ye kununko ntɛnɛ ye komi n y'a fɔ ye cogo min. Et pour que les générations montantes puissent avoir la pleine jouissance de la richesse nationale. An den ni an mɔdenw maa minnu bɛna fɔ anw kɔ Maliko la cogo min olu bɛ se ka jamana in u bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ ka jamana in tɔnɔ bɛɛ lajɛlen n'o ye hɛrɛ tɔnɔw ye u bɛ se k'o tɔnɔw sɔrɔ cogo min. C'est maintenant que doit commencer le travail de réflexion stratégique. Sisan de baara in kan ka daminɛ ka hakili jagabɔ kɛ ka siraw ɲini ka cɛsiriw kɛ cɛsiri minnu b'a to. Stratégique de correction et de relecture et d'anticipation. Hali n'a ma ɲɛ kɛ ka fɔ bɛnkan minnu bɛ Mali ani sanubɔ cakɛbondaso ninnu cɛ k'o bɛnkan ninnu lajɛ tuma dɔ la n'a kɛra kɛcogo min jamana ka hɛrɛ ni jamana ka nafa t'a la segin ka kɛ o bɛnkan ninnu kan sariya minnu bɛ yen wala sɛbɛn minnu bɛ yen n'o b'o sanuko ninnu o sanubɔli ninnu kɛ k'a kɛ cogo la cogo min Mali yɛrɛ bɛ se k'a tɔnɔ sɔrɔ. Vos recommandations sont pour moi une instruction. Foroba nafolo sɛgɛsɛgɛlikɛla e ye laɲini minnu kɛ o kɔni de ye wajibi ye ne kan nka n cɛsiri sira minnu fɛ. Pour le gouvernement, cela vaudra exécution. Ne bolo ne kɔni bandaw ne kan ka n cɛsiri o sira ninnu de fɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min wa min ye jamana marabaaw ye a bɛ wajibiya olu kan u ka tɛmɛ o siraw de fɛ. Le peuple, je l'entends, est fatigué des discours. An bɛ don min na i n'a fɔ bɛ yen malidenw u sɛgɛnna kuma mugu gansan na ten. Et ils réclament des actes. U bɛ fɛn min ɲini o de ye a ka kɛ u k'a ye u ɲɛ na ten u yɛrɛ dɔ kɛra sɛgɛn na ten dɔ kɛra kuma na ten u mago bɛ fɛn min na a ka kɛ u y'a ye kɔngɔtɔ bɛ fɛn min ɲini a ka kuma in b'o de yira kɔngɔtɔ bɛ fɛn min ɲini o ye to daga sigili ye o ye to mɔli ye o ye kɔnɔbara fali ye nin tɔ bɛɛ ye kuma mugu gansanw de ye. Qu'il cherche que je suis entièrement d'accord avec lui. K'u k'a dɔn wa ne bandaw fɛla o ye o ye koyi ne bandaw kɔni ne sɔnna u ka ko bɛɛ lajɛlen ma. La corruption est notre cancer. N'a y'a sɔrɔ kelebebana jugu bɛ bonda jugu bɛ Mali kɔnɔ yan bi o ye foroba nafolo juguyalen yuruku sɔrɔfɛn ka i bila jamana baara la e ka i dabiri o la i ka nafa dɔrɔn kama n'a y'a sɔrɔ bana jugu bɛ Mali la bi n'o ye kelebebana jugu ye o tɛ foyi ye foni. Elle ne doit pas le rester. Nin ko man ka to ten a tɛ se ka to ten yɛrɛ. Nous sommes comme de nous unir contre elle. Wa fo an k'an cɛsiri ka fara ɲɔgɔn kan ka jɛ ka nin ko in k'a kɛlɛ de. Nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa a ye dantigɛli kɛ bamanankan na jamana ka foroba laseli bon ORTM olu ka a dɔ la olu ka ɲininkali kɔfɛ an ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw bandaw yala a dun ye mun fɔ foroba nafolo foroba baarakɛ bondaso o sɛgɛsɛgɛli sɛbɛn min dira ma foroba nafolo sɛgɛsɛgɛlikɛla fɛ a ye fɛn min fɔ bamanankan na o filɛ nin. Min fɔ dɔrɔn ale y'a ta kɛ min yɔrɔ t'a la o fana kan k'a lase yɔrɔ min na n y'a fɔ fana ye jamana ko de don bɛɛ de bɛ nin yɔrɔ k'a la mɔgɔ kelen ko tɛ ne se a kan ale y'i ta kɛ ne fana ye n ta fɔ bɛɛ hakili to i ta la mun kan ka lase an b'a ɲini u fɛ ala ka se ɲɛ k'an ɲɛ u dɛmɛ o fana k'u ta kɛ n b'a kɛ ten. Jalaki tɛ ka ɲɛsin bandaw ma dɛ nka k'a lajɛ i binna yɔrɔ min yanni i k'a fɔ i b'o nɔ minɛ i talonna min fɛ dun bandaw i ni nɔfɛ mɔgɔw yala maa minnu kɛra nin ko in tiɲɛbagaw ye fo ka se nin yɔrɔ in ma maa kelen ma minɛ maa kelen ma ɲangi wa fantan ɲɛtanci minnu bɛ yen n'u bolofɛnw ka bolo nafolow minɛna jɔnni bɛna u sara u ye minnu ye yɔrɔ san n'u ka nafolo ye olu de ɲangina ne yɛrɛ y'a mɛn k'a fɔ nafolobatigiw bɛ yen se ma kɛ olu ma koyi ne tɛna n da don fɛn wɛrɛ la yala fantan de bɛ tɔɲɔ ka faamaw to ye wa yala o tɛ tɔɲɔni dɔ ye bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ala tɛ tɔɲɔni fɛ hakɛ sabatilibaliya ala t'a fɛ maa bɛ se ka kɛlɛ kɛ k'a sɔrɔ i ma tɔɲɔni kɛ i ma jamana sariya kankɔrɔ sɔsɔ wale si kɛ yala maa minnu bɛ yen n'u ye yamariya sɛbɛn di ninnu ma munna jamana marabaaw u ma u wele ka sɛbɛn minɛ u la ka fɔ u ye a y'a ka nafolo di maa minnu ma a taara a y'u wele kiri la fɔlɔ n'o tun kɛra minnu ye u ka wariw minɛ u tɛna jɛ k'u ɲɛsin olu ma u b'u ka nafolow sara cogo min hali tiɲɛni minnu don nin kun sabu olu de kɛra sabu ye e de ye fɛn di yan ko nin ye jamana ka yamariya sɛbɛn ye ko n k'an sigi k'a sɔrɔ kalo namara don binganin don ɲinikojugu ni dɔnkojugu de don o tuma n b'i nɔ minɛ ni n nɔ minɛ sariya b'a fɔ i ye dugukolo min feere ma o wari duma n ka nafolo min tiɲɛna maa ma tiɲɛ e de y'a tiɲɛ yala jamana bɛ se k'i sinsin a se kan cogo di ka tɔɲɔni kɛ ka fɛn kɛ fɛn min maa minnu bɛ yen n'olu ma min u ma bɔ tuma dɔ la a kɔlɔlɔ sera olu de ma nin ye sariya ko ye wa mali faamaw cɛkɔrɔba ko ma ko anw fɛ mali kɔnɔ yan foyi ma jamana in
sigi a sen sabara kɔnɔ fo tɔɲɔni hali ni ko min ka sariya boli a ka d'a ye cogo min a b'a bolo cogo la ne Jose m'a fɔ k'a fɔ minisiri minnu ye nin baara kɛ k'u y'a dabɔ kama ka tɔɲɔni kɛ dɛ nka an bɛ jamana kɔnɔ jamana minnu kabili jamana in malikura in tu tigɛra fo ka se bi ma baara min bɛ kɛ faamaw fɛ foyi tɛ fo tɔɲɔni o de y'a ni y'u lajɛ kununbo a ye kuma mɛn Imam Daw tɔɲɔni kirijugutigɛ se tɛ maa min ye k'i ka sariya bolo kan ka sɔrɔ setigi y'a ɲɔgɔnna kɛ fɛn ma k'a la o ma ɲi faso kɔnɔ dɛ min kɔni ye Haut Conseil islamique mɔgɔw ye n'o ye Usman Sherif Madani Haidara ye mun t'u dama kasi olu fɛ u taara minisiri jɔnkɛ fɛ yen minisiri jɔnkɛ ye fɛn min fɔ o filɛ nin an ye démolition minnu kɛ an y'a kɛ cogoya minnu na quoi n y'a fɔ n ye ko c'est vrai an ye démolition ninnu kɛ an ye a ɲɛf'u ye mun an ye démolition ninnu kɛ bon ɲina u y'o faamuya parce que an taara an ka exposé la tuma min na u y'a fɔ an ye ko bon c'est vrai que an jɔr'o ka démolition kɛ ko kɛcogo de b'a la c'est à dire que la manière k'an ma mɔgɔ averti an taara ka se ka bari mɔgɔw la ten dɔrɔn k'u labɔ quoi kɛnɛma ten cogo min sa an y'a fɔ ye k'an ma kɛ ten mɔgɔ avertira sɔnni a ko ka kɛ don fɔlɔfɔlɔ la an ka mɔgɔw tali terrain kan u yɔrɔ mun ci mɔgɔ si tun t'olu kɔnɔ les besoins inhabités olu de ci bon entre temps huissier ye notification kɛ tɔw ye quoi a fɔ ko sow bɛna ci o ye o don ye depuis gouvernement IBK ka gouvernement tun bɛ yan tuma min na olu tun b'a fɛ k'a baara kɛ u y'a fɔ bɛɛ ko mɔgɔw kan ka wuli u tilala k'a dabila mais u ko ko u y'a suspend a tuma la quoi parce que problème caman tun b'u ta u y'a suspend mɔgɔw tun avertira ka ban ko bon u ko hali n'o b'a la sa tayɔrɔ tɛ dɔw bolo a ko bɛ kɛ cogoya di k'an k'a ko lajɛ hali ni jo bɛ ko la k'a ko lajɛ ni hakili ye quoi an y'a fɔ n ka sɔn o ma an bɛ se k'a ko lajɛ ni hakili ye fo ka dɔw bɛ yen peut-être tayɔrɔ t'u bolo an yɛrɛ tun bɛ k'a lajɛ la ni an tɛ se ka dɔw dɛmɛ u ka se ka taa yɔrɔ wɛrɛ an ye min fɔ kɔni il faut k'u ka bɔ zone aéroportuaire an ka fɛn bannaw de kan an b'a lajɛ an n'olu yɛrɛ b'a lajɛ cogoya min na an bɛ se ka ko nɔgɔya mɔgɔw bolo k'u ka se ka bɔ an ka yɔrɔ la ko caman ka k'a la quoi tɔɔrɔ wɛrɛ ka kana k'a la quoi surtout minnu bɛ yen ni fantanw don n'u taara ye parce que tɔɔrɔ t'u la dɔw ye gardien ye dɔw furunin b'u bolo kɛfila la o de t'olu siran ye bon an b'a lajɛ n'an bɛ se k'olu dɛmɛ cogoya min na u ka taa yɔrɔ wɛrɛ u ka se ka taa luwanse ta yɔrɔ wɛrɛ walasa u kana bɔ an k'u labɔ yɔrɔ la dɔrɔn u ka jigi ta si kɛnɛma quoi o kana kɛ quoi an bɛ se k'olu lajɛ ça c'est l'aspect social donc c'est pour dire qu'on n'est pas aussi indifférent mɔgɔw ka sɔrɔ la quoi an bɛ se k'olu lajɛ min kɔni bɛ yen c'est que il faut que yɔrɔ in ka dégager dɛ o ta tɛ bɛn. Haut Conseil islamique du Mali ɲɛmɔgɔba n'o ye Sheikh Usman Madani Sherif Haidara ale fana a y'a ka kɛta kɛ a ye fɛn min fɔ o filɛ nin nka an nakun tɛ fosi ye anw ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ye bi jamana in kɔnɔ ni gɛlɛya fɛn o fɛn bɛ an de bɛ wuli ka seko k'a la a bɛ se ka nɔgɔya jamana ka basigi jamana ka suma n'a sɔrɔla min tɔɲɔnen don a ka bila a ka hakɛ kɔnɔ anw ka wuli ka jɔ ye nin an nana ni minisiri kumana ni ala sɔnna a y'a fɔ cogo min na ni baaraw kɛra o hakili ɲuman in ka ɲɔgɔn faamu bɛna kɔnɔ. nin bɛɛ kɔfɛ sa ko Jose e ka hakilinata ye jumɛn ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba n b'a dɔn aw ye faamuyali kɛ nka denmisɛn minnu bɛ ɲininkali kɛ min yiralen la o tɛ wasa kɛ i wasa don. Balimaw a ka ca ni mɔgɔ miliyɔn 4 ye a ka ca ni mɔgɔ miliyɔn 4 ye kɔngɔ kɛn bɛ ka minnu denw ka sabu kɛ lakana sabatilibaliya ye sabu an ka jamana kɔnɔsigibaw ca wɛrɛ t'u la ni cikɛ tɛ ni baganmara tɛ ni mɔni tɛ a yira k'a fɔ ɲinɛ san n'o ye san 2000 ni san 20 ye jaabi dɔw olu sɔrɔla sɛgɛsɛgɛlikɛlaw fɛ n'o jaabi dira kabini sango o san kalo laban na o ye diɲɛ jamana yɛrɛmahɔrɔn u ka jateminɛ bondaso min sigilen don baloko la n'u k'a ma ko programme alimentaire mondial ko mɔgɔ minnu bɛ yen n'u haju bɛna kɛ balo la anw fɛ Mali kɔnɔ yan a bɛ ɲini ka maa 2 ni tilabɔ sabu 2 ani ba 40 don yɔrɔw la yɔrɔ minnu bɛ Mopti mara ani Gawo Tombouctou ani Kidal mara la nin jaabi min n'o dira olu yɛrɛw ye pereperelatigɛ de di ko ni ye Mali ta kɔngɔ bɛna maa minnu sɛgɛn a bɛ ɲini ka maa 5 bɔ sabu 4 ani ba 700 olu de mɔgɔ ye mɔgɔ minnu balo sɔrɔbaliya a kamana gan a n'a kɔnɔ gan minnu sɔrɔ ɲinɛ san na o mɔgɔ minnu bɛ yen minnu yɛrɛw bɛ yen minnu u bɛ magɛn ta ka si mɔgɔw ma baloko la olu y'a jira k'a fɔ olu ye jate minnu minɛ minnu ta bɛna kɛ gɛlɛyaba ye u bɛ taa maa 1 ani ba 700 ko minnu bɛ yen ni magɛn kan ka ta k'u sɛgɛrɛ ɲinɛ u bɛ tali kɛ o la nin sɛbɛn in u bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnniyana Mali baloko dɛsɛ min bɛna Mali sɔrɔ ɲinɛ san na k'a sabu ye kɛlɛba Mali de ye o kɛlɛba Mali n'o kɛra sabu ye ka lakana sabatibaliya kolokolo a kɛra mɔgɔw yɛrɛ u y'u sigiyɔrɔ bila
hali mɔgɔ minnu bɛ yen n'u m'u sigiyɔrɔ bila bana min bɛ sen na n'o ye coronavirus ye k'u fana ka jɔdaba bɛ a la o haju ninnu bɛ se ka dilan cogo min ka se ka o maa ninnu magɛn ni baloko ye minnu n'olu ye dɛsɛbaatɔw ye diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyalen ka kulu min sigilen don duniya baloko la n'o ye programme alimentaire mondial des nations unies ye kabili sango k'a tun bɛ ka magɛn ta ka mɔgɔw sɛgɛrɛ laɲini ye fɛn min ye o ye k'a fɔ maa 1,000,000 ka bɔ kɔrɔnfɛla la ka se Mopti mara la fo dɛmɛ ka taa k'olu sɛgɛrɛ ko dɛmɛ baara ninnu kan ka kɛ ni Mali marabaaw ka dɛmɛ ye nka olu bɛ kokɔrɔmadon kɛ waati la waati min tilema ani samiyaji binni ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye juin kalo ka taa août kalo tɛmɛnen in na balo sɔnɔgɔya kɛba balo gɛlɛyali balo sɔrɔli gɛlɛyali k'a kɛra yɔrɔ min Mopti mara la kɔlɔlɔ ye olu sɔrɔ ko minnu bɛ yen n'olu ye papalikɛlaw ye u yɛrɛ b'a fɔ minnu ma ko terroriste ko ye yenkaw bali u ka taa u ka cikɛyɔrɔ la i n'a fɔ ɲɔnɔ mara ko min ye zatu ye o bɛ ɲɔnɔ mara la du caman bɛ bi kɔngɔ kɛn bɛ k'olu degun kosɛbɛ nin lahala in kɛra sabu ye min y'a to caman bolila k'i sigiyɔrɔ bila ka dugubaw sɛgɛrɛ olu yɛrɛw ko jigi wɛrɛ tɛ olu la ala ta kɔfɛ bi ko n'a fana kɛra jamana marabaaw ye e k'o dɛmɛ wale tarimɛ k'u sɛgɛrɛ wa hali ni jamana marabaaw u b'a kuma fɔli la ne yɛrɛ Jose Traoré n ye Mopti mara taama kosɛbɛ ani Segu mara taama ko kosɛbɛ n y'a ye k'a fɔ hali minnu bɛ yen n'o ye office Niger ye ni ji ma tiɲɛni don mɔgɔ minnu kunna i b'a sɔrɔ u y'u ka ci kɛ u ma se ka sumanw tigɛ wa yɔrɔ dɔw yɛrɛw bɛ yen u ye tasuma don balow la ka balo ninnu yɔrɔw jeni. Karamɔgɔ Jose jagokɛlaw ka ta min bɛ yen n'an k'a ma ko Sinako Dam o ye Mali jagokɛlaw olu ka lafasakulu tɔn dɔ ye min ni a ma ɲɛma ye Sheikh Umaru Sakɔ ye dɔ farancɛ in kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnna alamisa tɛmɛnen na an n'u sera Kɔnɔbugu ka taa Kɔnɔbugu Sinako Dam a ma ɲɛmaya ka t'o sigi kura ye Kɔnɔbugukaw olu bɔra ni ka caya ni ka ye nin kɛnɛw kan jagokɛlaw ka taa fara jago ni baarakɛdaw kɛda olu caman yɛrɛ nin kɛnɛ kan hali ka taa fara Afi ale bolofara min bɛ Segu o ma ɲɛma a ka ma kɛrɛnkɛrɛnnen o tun bɛ kɛnɛ kan ye ni ka fara Sheikh Umaru Sakɔ ale ni jamakulu minnu wulila ka taa Kɔnɔbugu ni an yɛrɛ tun bɛ olu cɛla an sera min sɔrɔ ni ka bɔ Kɔnɔbugukaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnna Sinako Dam ale ka tagama sen fɛ olu de filɛ nin ne tɔgɔ ye Zumana Kulibali ne de ye Kɔnɔbugu maire bi alhamdulillah aw mun ye commerçant ye ala ka ani aw wasa ala ka a bɛɛ ni an ka haminako nɔgɔya ala ka jagow jidi ala ka aw yɛrɛ bɛɛ fɔla ala ka aw kanbɛn aw ka jɛkulu ala ka sankɔrɔta ala ka kanbɛ tɔndo to ani ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn faamuya ni a ɲɔgɔn bonya ni ɲɔgɔn tanu ala ka jidi ani an cɛ anw fana min ye merilakaw ye yarɔ ani anw ye baarakɛ ɲɔgɔn ye ni ala sɔnna ma an b'a ɲini aw fɛ ani anw yarabi ala k'an kanbɛn ala ka faamuya du ka sabati ani ɲɔgɔn cɛ an da ye foli ye ka tila ka dugawu kɛ k'a ɲini jamakulu in bɛɛ lajɛlen fɛ minnu bɔra yɔrɔ wɛrɛw la minnu bɔra yan o a natɔ mun ma aw sɔrɔ a taatɔ an b'a ɲini ala fɛ u kana maa si sɔrɔ ala ɲuman nana cogo min na ala ka segin ni bɛɛ ɲuman kelen kelen ka so awa hakɛto b'a kan sɔrɔ baara minnu bɛ ka kɛ a bɛ kɛ cogo min na ani min man ka kɛ an bɛ segin a kan k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ka bɛɛ k'a seere monsieur le maire bɛ yan ka k'a seere impôt fɔlɔ an ni impôt mɔgɔw tun bɛ boli ɲɔgɔn fɛ dɛ u bɛna o jɔ dɔrɔn k'u ɲɛ jɔ i ka butigi kɔnɔna na ko e ka butigi valeur bɛ 1,10,000 bɔ a bɛ 1,20,000 bɔ e ka kan ka 80 sara i kan ka 60 sara aw bɛ tɛrɛmɛ min ka d'u ye i b'u ta d'u ma an t'a dogo yɛrɛ donc sisan o banna pewu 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 n'an taara kɛnɛ fɛn fɛn kan an b'a fɔ ni impôt agent fɛn fɛn nana jɔ ma k'a fɔ k'a b'a segin na prix fɔ a y'a fɔ ko nkalon don an tɛ jɛn n'a ye bi an tɛ jɛn n'a ye sini n'u n'aw ma bɛn a y'an wele Bamakɔ ni ala sɔnna an se ye min kɛ an b'o kɛ an bɛ se ka taa kɛ papier impôt ye bi déclaration i ka fɛn de don chiffre d'affaires de don n'i ye chiffre d'affaires min kɔni i ko ni kini dogo i bɛ chiffre d'affaires i b'o de déclarer o 3% i b'o de sara impôt agent foyi tɛ se k'a fɔ k'o tɛ sara k'a b'a segin k'a b'o da i kun ni fɛn fɛn ko k'a b'a da kun an bɛ jɔ a kɛlɛ kɔrɔ bi an bɛ jɔ a kɛlɛ kɔrɔ sini aw kana jɛn n'a ye aw tɛ tɔn fitinin ye
Mali bɛ bɔ kɔfɛ cogo min na aw fana bɛ Mali bɛɛ kɔfɛ ten. Donc n'a nana kɛnɛ kan a sarali kɔni diyagoya de mɔgɔ si kana i kuru k'a fɔ ko e b'i dogo k'a fɔ ko e bɛ surafɛn dɔ di impôt mɔgɔw ma ka arranger. Donc o de ye an tana ye. An ko fo bɛɛ lajɛlen i ka droit ye min ye faso ka droit min b'i kan i k'a essayer i k'o sara mais ka i dogo k'a kɛ surafɛn sara i tɛ fɛn sara o de ye an tana ye. Mais k'a fɔ ka bin kan fana ka na ko i ka fɛn sara fɛn min se t'i ye an tɛ jɔn ye bi an tɛ jɛnɛ ye sini. Donc n'a nana kɛnɛ kan an tɛ se ka bɔ yan ni an m'o dakuruɲɛ kelen n'an m'o fara kuma kan. Mais a tun ka di an ye ne ka kuma in kɔfɛ aw ka sɔn ne ka vice-président délégué n'o ye Danbe télé directeur ye ne yɛrɛ bɛ jɛn n'a ye mais kuma d'a ma a bɛ dakuruɲɛ kelen fɔ k'a fara kuma in kan an bɛ se ka kuma segin aw ma hakɛto bɛ nin kan sɛlɛ ala Muhamadu. Ne bɛ min kɔni ɲini aw fɛ a ye ɲɔgɔn minɛ a ka kɛ kelen ye o bɔlen kɔfɛ a da magara impôt la ne bolo impôt dɔrɔn tɛ dɛ administration fan o fan anw baarakɛɲɔgɔnw de don mais a tɛ k'a fɔ ko o bɛ an ni sanfɛla cɛ min ka d'u ye o b'o de d'an kan o tɛ k'a ta impôt la ka taa douane na ka taa direction nationale de la concurrence la ninnu bɛɛ y'anw jɛɲɔgɔn ye an n'u ye baarakɛɲɔgɔnw de ye ni fɛn min ka kan ka kɛ anw t'a fɔ an ka tɔndenw ka n'o kɛ sariya kɔnɔ min ka kan ka kɛ anw b'o wajibi an ka tɔndenw kan u k'o kɛ n'an ka tɔndenw y'o kɛ anw fana bɛ wuli ka jɔ an ka tɔndenw ye k'u ka hakɛ ɲini ka d'u ma alhamdulillah bi an balimamuso bɛ yan nɔ n'o ye API ye API a bɛ mun ɲɛ aw ko a yɛrɛ min da don a kuma la mais n'i y'a jateminɛ déjà anw bɛ registre de commerce min ta a bɛ kɛ yen nɔ ala barika la comme président y'a fɔ bi ne bɛ tribunal de commerce la comme juge consulaire donc API ni anw an bɛ jɛ an bɛ baara kɛ registre de commerce délivré la hali n'i taara déposer tribunal de commerce la an b'a ci ka taa API la ni API fana tilala u b'a lasegin ka na tribunal de commerce kelen in na yen nɔ anw n'u ye baara kɛ ɲɔgɔn ye n kɔni bɛ min ɲini aw fɛ administration an ka ɲɛmɔgɔw a ye administration kɛ aw cɛ ɲɔgɔn ye aw baara kɛ ɲɔgɔn ye mais aw kana siran k'a fɔ ko aw bɛ ko kɛ min man kan ka kɛ n'u fana k'u bɛ ko ta k'aw sɛgɛrɛ min man kan a kana siga fiyewu a ye ci sama ma Bamakɔ an bɛ wuli ka jɔ an seko ni ɲɛmɔgɔ kan a kɛtɔ bɛ nin kan sɔrɔla ne ye Lamini Sangare contrôleur des impôts Barawili an Kɔnɔbugu ɲɛmɔgɔ ye kuma minnu fɔ a tɛ tɛmɛ olu kan k'a fɔ ko impôt tɛ fɛn sigi aw kan aw ni min man kan 3% o ye chiffre d'affaires ye mais min kan ka fara kan o ye i bɛ ka chiffre d'affaires fɔ ka accompagner ni prévu de ye min b'a yɛrɛ k'a fɔ ni ne bɛ ne bolo ni ne bɛ ne bolo pour que i ka 3% appliquer donc k'a fɔ ko impôt bɛ bin aw kan o tɛ kɛ n'a y'a la chiffre d'affaires fɔ n'a kɛra kɛcogo la basi foyi tɛ si sɔrɔ o yɛrɛ bɛ ne fɛ ka fɔ aw ɲɛna. Ne tɔgɔ ye Aïssata Aluseni Maïga API mɔgɔw ka lasigiden do Segu ko API yɛrɛ ye jumɛn agence pour la promotion des investissements n'i y'a mɛn API i ko commerçant API ye aw commerçant de ta ye Segu API nalen do Segu n'a nɔkafɛ dugu bɛɛ de kama aw lafiyali kama donc a ma se aw ka bɔ yan aw ka taa fo Bamako ka taa ka sɛbɛnw ta Segu API nalen do aw de kama pour que aw ka sɛbɛn ta a ka surunya u la aw ka lafiya aw ka sɛbɛn tali la API ye cakɛda ye min cakɛda caman b'a yɛrɛ sɔrɔ o cakɛda in na min ye i b'a fɔ président ka lasigiden bɔra k'a fɔ cogo min na min ye registre de commerce tribunal mɔgɔw b'anw fɛ yen impôt mɔgɔw b'anw fɛ yen ANP b'anw fɛ yen a dabɔlen don pour que aw commerçants aw ka lafiya aw kana yaala yaala cakɛdaw ni ɲɔgɔn cɛ ka taa aw ka sɛbɛn ɲini fɔlɔ la n'a fɔra k'aw ka taa registre de commerce ɲini aw bɛ taa tribunal de la fɔlɔ ka taa registre de commerce ɲini après a bɛ taa impôt la a bɛ yaala yaala yɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ API nana aw lafiyali de kama pour que aw k'o yaala yaala bɛɛ dabila aw ka taa yɔrɔnin kelen ko guichet unique API ye guichet unique kɛ pour que aw ka taa aw ka sɛbɛn furaw bɛɛ sɔrɔ yɔrɔnin kelen o yɔrɔ in na donc registre de commerce yɛrɛ ye mun ye registre de commerce bi n'a fɔ aw ka jago mɔgɔ fɛn fɛn jagokɛla dama tɛ mɔgɔ fɛn fɛn bi dɔrɔmɛ kelen kɛ fila ye sɛnɛkɛlaw mɔnikɛlaw bagan maralaw kɛnyɛrɛ baarakɛlaw mɔgɔ fɛn fɛn bi dɔrɔmɛ kelen kɛ fila ye olu ka sɛbɛn de bi ta anw fɛ n'o ye registre de commerce ye registre de commerce yɛrɛ ye mun ye a bɛ n'a fɔ aw ka jago wolo sɛbɛn n'i ko k'i bɛ taa den don kalan na a tɛ don kalan na ni wolo sɛbɛn tɛ a tɛ f'i ma jagokɛla fiyewu n'o registre de commerce t'i bolo ani impôt ka carte rouge n'o ye ɲifi ye n'o ye jagokɛlaw ka carte d'identité ye ɲifi in de ye carte d'identité impôt agent yɛrɛ bɛ n kɛrɛfɛ a b'o fana kalama registre de commerce ani ɲifu n'o fila de b'i bolo a bɛ f'i ma commerçant n'o t'i bolo a tɛ f'i ma commerçant donc i b'a fɔ président bɔra k'a fɔ cogo min na ko ani impôt mɔgɔw bɛ kari an na n'i y'a mɛn ni impôt mɔgɔw bɛ kari a la o y'a sɔrɔ i ka sɛbɛn furaw bɛɛ dafalen b'i bolo n'i ka sɛbɛn furaw dafalen b'i bolo ne ma da la ni fanga tigilamɔgɔw bɛ kari ɲɔgɔn na par exemple hali n'i bɛ siraba sanfɛla la n'i bɛ k'i ka bolimafɛn boli ni polisi lajɔ n'i ka sɛbɛnw dafalen tɛ a b'i ɲangi i ka kan ni ɲangini min ye a b'i ɲangi o ɲangi kan kan mais n'i ka sɛbɛnw dafalen don hakili sigilen don i bɛ taa ɲangini ti k'i kan pour que i k'i ka impôt yɛrɛ hakɛ ni fɛngɛ ninnu bɛɛ dɔn fo registre de commerce ani ɲifu ka k'i bolo n b'a ye
mɔgɔ caman i b'a ye u bɛ impôt sara mais i b'a ye registre de commerce t'u bolo registre de commerce o y'a nafa belebeleba yɔrɔ de dɔ ye ne yɛrɛ bɛ wele bila impôt mɔgɔw ma impôt mɔgɔw fana u kana u ka carte rouge di commerçant ma tant que u ma wolo sɛbɛn ta fɔlɔ n'i y'a mɛn i bi carte rouge yɛrɛ ta o y'a sɔrɔ a ka jago wolo sɛbɛn b'i bolo carte d'identité tɛ ta ni wolo sɛbɛn tɛ n'aw ka registre de commerce b'aw bolo a ka wolo sɛbɛn ka d'aw ma ne fana b'o yamaruya ɲini impôt mɔgɔw fɛ n'u taara ni baara ye o ta cogo la n b'a dɔn an bɛ se commerçant ɲinan san kura daminɛna sɛbɛnfura tɛ mɔgɔ fɛn fɛn bolo bɛɛ ka wuli ka t'i ka sɛbɛnfura ta nafaba de bɛ sɛbɛnfura in na nafa minnu bɛ registre de commerce la par exemple e ye commerçant ye tiɲɛni donna aw kunna sugu kɔnɔ wagati tɛmɛna Bamako sugu dɔw jenina donc commerçant wulila k'a fɔ ko gouvernement b'i ɲɛnawoloma kɛ ko mɔgɔ minnu dɔnbagaw bɛ gouvernement na e de bɛ subvention gouvernement ka subvention sɔrɔ jenini kɛra o tɛ ni mɔgɔ minnu taar'i registre kɔnɔ k'i ka registre de commerce ta ni tiɲɛni kɛr'i kunna gouvernement bɛ subvention mun di i bɛ bénéficier a la o y'a nafa fɔlɔ dɔ ye a nafa filanan ye jumɛn e ye jagokɛla e b'a fɛ i ka jago ka yiriwa i b'i fɛ ka taa juru ta banque la pour que banque ka da i la ka juru d'i ma o k'a sɔrɔ registre de commerce b'i bolo ni sɛbɛnfura in b'i bolo i ka garantie de o de b'a yira k'i ye commerçant ye a nafa filanan ye jumɛn par exemple e b'a fɛ ka t'i ka jagominɛnw ta kɔfɛla la extérieur la donc ni registre de commerce b'i bolo o b'i ka papier bɛɛ nɔgɔya o de b'a yira k'a fɔ k'e ye jagokɛla ye i ka papier bɛ nɔgɔya ka taa extérieur la a nafa naaninan ye jumɛn ni dɛmɛbagajɛkuluw nana dɛmɛbagajɛkuluw bɛna ka bɔ fan bɛɛ fɛ u bɛ fɛ ka aw dɛmɛ jagokɛlaw commerçant détail o tailleur kɛyɛrɛ baarakɛlaw sɛnɛkɛlaw ni mɔnikɛlaw surtout sɛnɛkɛlaw ni mɔnikɛlaw dɛmɛbagajɛkulu baden min na u b'a fɔ k'aw b'a dɛmɛ u b'a dɛmɛ ni mun ye o ye registre de commerce de o de b'a yira k'a fɔ k'i bɛ activité la hakɛto b'a la salamu aleykum. ne Dawuda Ande ne de bi kunnafoni président ye donc an bɛ min ɲini hali bi an ka ɲɛmɔgɔw fɛ an kɔni fɛ yan bɛn de b'an fɛ yan hali bi an b'u fo u k'u hakili to an na impôt mɔgɔ min nalen fana filɛ a k'i hakili to an na toujours an ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ président an ye yɔrɔ kura sɔrɔ yɔrɔ dira an ma a filɛ nin ye baara sira la garabali yɔrɔ la an b'a ɲini fɛ fana vraiment i k'an dɛmɛ k'a jɔ an b'o ɲini i fɛ bon gɛlɛya fɔlɔ min b'anw fɛ yan nɔ sécurité kɔni tɛ anw bolo yan fiyewu n'anw bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ an bɛ gardiw de ta gardi kelen 3700 an b'o de ta ka taa mobili 2 nɔfɛ mobili 3 nɔfɛ an bɛ taa ni gardi 4 de bon vraiment an ka cercle in kɔrɔ u ye mɔgɔ 4 de fa sisan a bolo nafolow nɔfɛ min minɛna kɔsa in na n'a fɔra ko minɛna k'a bila segu yen nɔ vraiment mɔgɔ commerçant si wele k'a fɔ ko nin ko in bɛ taa nin ko in bɛ taa gɛlɛya b'an kan bi gɛlɛya b'an kan sini fɛn tɛ mɔgɔw bolo n'a fɔra ko taama yɛrɛ i bɛ taa dɔɔni min ɲini o fana taama gɛlɛyara donc an b'a ɲini ɲɛmɔgɔ fɛ n'a taara ko ɲɛfɔ faamaw fana ɲɔnɔ sécurité kɔni tɛ an fɛ yan bi a tɛ Mali kɔni kɔnɔ mɛ anw ta ka jugu yɔrɔ bɛɛ ta ye. ne tɔgɔ ye madame Anne Koura Mayiga an b'an ka dunanw fo k'u bisimila fɛn mun natɔ sɔrɔ a ka n'u tatɔ sɔrɔ hali bi ala k'an ka jɛ sinsin ala k'an sigi ko ɲanen kunna an y'u ka kuma bɛɛ faamu ala k'an mɛn ko ɲuman d'an fana ma nka aw bɛ kuma impôt mɔgɔw fana fɛ ka t'u jɔ k'an ka yɔrɔ lankolonw lajɛ ka sɔrɔ ka papier sɛbɛn ka d'an ma an bɛ datugu ka taa so dɛ anw ye cikɛlaw de wari t'an bolo a ka foli don. ne tɔgɔ Bilifinɛ Tunkara a diyara an ye a bonyana an ma ala k'a kɛ hɛrɛ ye a y'an dɛmɛ ala k'a dɛmɛ. kɔnɔbugukaw vraiment ne b'aw fo n b'aw waleɲuman dɔn yarabi ala kana nin kɛ an ka ɲɔgɔn ɲɛ fɔlɔ ye ala kana nin kɛ an ka ɲɔgɔn laban ye ayiwa diɲɛ tigɛ ye nin de n'aw bɛ ɲɔgɔn fɛ ala ko k'a bɛ fara aw kan en tout cas je vous remercie beaucoup accueil ɲana an nana dɔrɔn u ye an kunbɛn ni nisɔndiya ni dumuni ni fɛn minnu ye an fana mana taa an ka yɔrɔw la an b'a ɲɛfɔ aw ka bureau sigi ala k'a kɛ ka ɲa ala kana fitinɛ b'a la a ka to bɛ kuma la sallallahu mɔgɔkaw ni sankaw ni segukaw vraiment an nana ka wele lamɛn lajɛ a diyara n ye fana commerçant a ɲɔgɔn min ka wuli Kidali fo Kayi commerçant bɛɛ fakiliba kelen ni bɛ sunɔgɔdɛmu kɔnɔ a carte n'i y'a ta n'i taara Kayi a bɛ n'a fɔ i bɛ Kɔnɔbugu n'i taara Kidali a bɛ n'a fɔ i bɛ Kɔnɔbugu ni problème y'i sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ carte i bɛ taa sunɔgɔdɛmu bureau la k'a présenter a bɛ n'a fɔ i bɛ kaso bɔnkaw ye seere ye. Sidi Traoré de ko 80 vice président sunɔgɔdɛmu an sera yan bi vraiment an y'a jama min ye a y'an nisɔndiya a y'an wasa ne yɛrɛ Sidi Traoré ne b'a fɔ ne yɛrɛ Kɔnɔbugu commerçant dɔ ye parce que en 82 83 ne y'a Kɔnɔbugu kɛ n y'a Barawuli kɛ n y'a Fana kɛ ne yɛrɛ muso ye Fanaka ye n'u sanɔgɔ den furulen bɛ ne ma Fana i y'a faamuya la. diɲɛ jamana caman bɛ fana n y'a kɛ commerçant détaillants ye kɔ a k'a kɔnɔ jɛya ɲɔgɔn ye a ka ɲɔgɔn minɛ min ma k'a ka ɲɛmɔgɔ ye don min a y'a bolo fara a k'o minɛ i y'a faamuya la don min na sa a ye GG créé n'a ye GG créé porda fɛn fɛn bɛ a bɛ se ka taa ka minɛn ta ye ka na conteneur jigin Kɔnɔbugu ya k'a ci k'a yɛrɛ ka ɲɔgɔn cɛ
i y'a faamuyala GG n'o bɛ créer ani douanier b'o baara fɛ bac dɔ de senfɛ ala ka teli n'a ka ciden mɔgɔ min bɛ impôt directeur la bi n'o ye Mathias Konate ne yɛrɛ n terikɛba don an ye fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ hali san bɛ teriya la ne ka commerçant ni ale ka impôt directeur ya o tɛ ɲɔgɔn sɛlɛ n terikɛba don ale de y'i jɔ kɛnɛ kan ye ministre ɲɛna k'a fɔ ko u ni an bɛnna la ko impôt déclaration ko chiffre d'affaires 3%. ɲɛ wulila ne de kuma ta n jɔlen k'a fɔ n ko an ma bɛn a la bi an ma bɛn a la sini parce que u ye fɛnw de fɔ a la pour que i ka se ka 3% in sara a se t'an ye bi a se t'an ye sini an tɛ se k'a sara parce que n'i ko commerçant d'État ma k'a kana ni cahier de vente ani cahier de achat ye a kana ni muso joli b'i bolo mobili joli b'i bolo i ka fɛɛrɛ k'i kana n ko a dɔnniya t'an na a se t'an ye bi a se t'an ye sini comptable an tɛ se ka se tɛ d'État ye k'a fɔ k'i bɛ mɔgɔ sara ka comptabilité assurée n'a ye. La ministre bɛ fɛn bɛɛ bɛ u ye a fɔ kɛnɛ kan devant toutes les ministres des finances devant le président k'a fɔ fɛn kura daminɛtɔ de don an ka taa n'a ye dɔɔni dɔɔni o si ɲininen t'an fɛ fɔlɔ an ka taa n'a ye dɔɔni dɔɔni an ka sensibilisation kɛ kalanso de don n'an bɛ taa n'a ye dɔɔni dɔɔni an yɛrɛ bɛna nafa ye wa an b'a faamuya o de y'a to a don na an jɛna ni impôt déclaration 3% k'a fɔ an k'an kana ni document mun ye k'a fɔ olu exclura ka bɔ a la an bɛ jɛna ye sinon k'a fɔ ko fɔ an kana ni an ka cahier de an ko a se t'an ye bi a se t'an ye sini impôt agent ani commerçant an bɛ yɔrɔ yɔrɔ an b'a fɛ sigika kuma de ka tɛmɛ ani ɲɔgɔn cɛ an ka bɛn impôt ka bɛ bilala min kama u ka nafa ɲini k'a ladon faso kesu kɔnɔ an fana kan ka min sara an k'o sara commerçant si kana to k'a fɔ k'i tɛ dɔrɔmɛ kelen sara bureau ko tɛ diyagoya fo n ka ye bureau kɔnɔ o bɛ diyagoya fo n ka ni jɔyɔrɔ in sɔrɔ n'i y'o kɛ bureau ko la dɔrɔn e ye tiɲɛlikɛla de an b'o ɲini aw fɛ mɔgɔ si kana sɔrɔ k'a fɔ k'i bɛ kɛlɛ kɛ bureau ko la ni ala ye place min accordé dɔrɔn i se min ye o kɛ i b'o tɔgɔ sɔrɔ ka sɔrɔ i ma kɛ hali président ye. Kulubali